Bi ye juma ye décembre kalo tile 15 san 2023 an balima joliba jabarani filɛbaw arajo joliba lamɛnbagaw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o y'an ka page Facebook ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na aw ka jɛmukan min bɛ sigi juma o juma nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an ko a ma ko jama ko di jama a bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen de kofɔ ayiwa bɛɛ ni hakilila don bɛɛ bɛ wele ka na nin kɛnɛ in kan bɛɛ ka se k'i hakilila fɔ ni an sigilen o de kɛnɛ kan an balimaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an minnu sigimɛ ka jɛmukan in kɔnɔ bi an bɛna kuma babu min kan o ye k'a fɔ an y'a jateminɛ a bɛ waati laban in na min ye jamana cɛmancɛ bolo la ayiwa ka min ye mobili kuturu ta ka tunu n'a ye a n'a fa jama ka min ye mugu don dugumakolo jukɔrɔ o bɛ furu ni maaw ye ani ka min bɛ tali kɛ bin maa gansanw ka nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw de bɛ sen na min ye jamana cɛmancɛ la a dun jɛra k'a fɔ nin waati laban in na jamana lakanako fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la dɔɔni dɔɔni nka an ɲɛ bɛ min na o ye k'a fɔ jamana cɛmancɛ hali nin waati in na min ye lakanabaliya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔngɔnɔ jamanaw la lakanabaliya bɛ kosɛbɛ a kɛlen bɛ sababu ye bi maaw jɔrɔlen bɛ taa ni ka seginw la ayiwa misali yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ Baɲaŋara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguncinin min bɛ yen n'o k'a ma ko Paru ani Sɔgɔbiya olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra wulikajɔ caman ye olu ka babili n'o ye pont ye o karila o n'a ɲɔgɔnna waleya caman a kɛlen bɛ sababu yɛrɛ bi hali ka bɔ Bankasi k'i kunda Tɔnbɔkutu ni Boniw n'a ɲɔgɔnnaw kan min ye taama ye a gɛlɛyalen bɛ bi kosɛbɛ jamana ayiwa cɛmancɛ bolow la bi an ka baabu bɛna sigi nin de kan kun jumɛn na halisa lakanabaliya ayiwa ɲaga dalen bɛ jamana cɛmancɛ la fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛn sen tɛ k'a sɔrɔ halisa jamana marabaw olu kɛn bɛ ka mun sigi ayiwa min bɛ tali kɛ yɔrɔ ninnu sigibaw kan olu fana hakilila ye min ye a ko taabolo la o tuma an kɔni wele bila ayiwa minnu bɛ ayiwa kibaruyaw kalama jamana cɛmancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛrɛjɛkulu sigilen bɛ ayiwa ko kama min ye Adama Jɔnko ye ale ye dɔngɔnɔ denmisɛnninw olu ka jɛrɛjɛkulu ka kuma lasela ye ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ ayiwa Sheikh Umar Toloba jɛrɛjɛkulu min fana bɛ yen n'u k'a ma ko Bagineso o ye dɔngɔnɔw ka jɛrɛjɛkulu ye ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ka taa se initiative zero violence min ye Mamadu Sidibe ale y'o ɲɛmɔgɔ ye ale fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan jama ko di nin y'a sigilen ye an bɛ foli d'an ka maa welelenw ma u ka don ni foli ye an bɛ sɔrɔ ka baabu dayɛlɛ Adama Jɔnko i ni su. Nba Jalo i ni su. Nba an b'i fo k'i barikada ka Joliba TV ɲɛmɔgɔyaso k'o fana fo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn k'an filɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka y'an sɔrɔ bi kana sigi a sababu ye donc an ka foli b'i ye ni an don ka ɲi. Sheikh Umar Toloba i ni su. Nba ni su. Kɔrɔ baasi t'i la. Alhamdulilayi. Ayiwa i nana n ka kɛnɛ kɔnɔ bi a diyara n ye ni foli b'i bolo joona. Bon foli min bɛ n bolo o ye ka Joliba TV ɲɛmaayaso fo ka d'a kan ko jɔn tɛ san sɔrɔ ni sababu tɛ maintenant o kama an bɛ i yɛrɛ fo ka d'a kan i miirila n'anw ye ka jɔrɔ n'an ye k'an wele ka na min b'an dala an ka se ka na ɲɛfɔli kɛ walasa solution bɛ se ka sɔrɔ a la vraiment i kan ka fo k'i waleɲuman dɔn ani k'an lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen ani an lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko dɔgɔnɔ bamanankan a ma nɔgɔ maintenant ni an bolo kɛra yɔrɔ min na e Jalo e fana ye fila ye i na anw dɛbɛ walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka ko la Ala sago i sago. Mamadu Sidibe ale kɔni ye fila ye a b'an ka kɛnɛ kɔnɔ initiative zero violence ale b'o ɲɛmɔgɔya la Mamadu i ni su. Anba an su Jalo baasi t'i la. Alhamdulilayi an bɛ Ala bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Anba o diyara n ye an b'aw fo k'aw barikada aw ka danaya la parce que danaya de bɛ an lase yan o kɔfɛ i n'a fɔ minnu kɔnna an ye an b'an lajɛli jɛkulu an b'an lamɛnli jɛkulu min mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ bɛɛ fo u ka lajɛli ani u ka lamɛnli la ka Joliba TV technicien n'a baarakɛla ni a ɲɛmaayaso ka bɛɛ lajɛlen fo ka hakɛto ɲini kɛ ka kɔn an donni na kuma ɲɛ an lamɛnli ani an lajɛli jama fɛ ka sababuya kɛ kuma minnu n'an bɛna fɔ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi a ma k'an nɛn sabati ɲani an bɛ don kuma la ni fili minnu yera a la k'a ɲini u fɛ u k'a bila fili minɛn kɔnɔ mais u kana bila cogo minɛn kɔnɔ. O diyara n ye an bɛ dugawu de kɛ baabu Ala ka a wuli hɛrɛ la ɲininkali fɔlɔ n b'a sɛmɛ Adama Jɔnko la ale ye dɔngɔnɔ denmisɛnninw olu ka kuma lasela don Adama Jɔnko nin waati in na min jateminɛna o ye k'a fɔ Mali cɛmancɛ Mopti Segu mara awa hali n'a sɔrɔla Mali finitigiw armée u bɛ ka wulikajɔ camanba de kɛ bi tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ armée bi kosɛbɛ nka waati laban in na mun de bɛ jamana cɛmancɛ la min ma se ka faamu halisa lakanabaliya ko in na n'an bɛ se ka don n'o ye.
Ok, Diallo, an b'i fo. N'i ye Mali lakana kibaruya ta k'a lajɛ, anw ka position a b'i n'a fɔ anw ye fila ni fila ba de ye. Ni fila ni fila jɛra ka bana ɲɔgɔn fɛ, ni fura sɔrɔla kelen ka bana na k'a sɔrɔ fura ma sɔrɔ kelen wɛrɛ ka bana na, c'est-à-dire que fila ni fila ba a ma lafiya. Bi n'i y'a lajɛ, fɛn min bɛ centre kɔnɔ ani min bɛ nord la, an bɛ se k'a fɔ fa kelen ba kelen de don. Bon n'an taara ɲɛfɛ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ nord problème o de nana wolo centre problème na. Mais bi wulikajɔ min bɛ ka kɛ, n'i y'a jɛti i b'a ye k'a fɔ Kidali yan fan fɛ wulikajɔ ninnu bɛ ka nafa don. Mɔgɔw bɛ ka nisɔndiya ye, an bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ye, Kidali minɛna, Gamu kɛra gouverneur ye, ainsi de suite. Donc a bɛ ka na ni nisɔndiya dɔ ye. Mais en même temps a fila ni tɔɲɔgɔn kelen min ye centre ye, o ka bana fura ma sɔrɔ la. Donc anw ka position en réalité lafiya tɛ an ma. Bi n'i y'a lajɛ centre kɔnɔna na, Diallo gɛlɛya ni fila tɛ kelen kɔni bɛ yen. A nasugu modèle bɛɛ lajɛlen bɛ yen. I hakili mana taa diɲɛ gɛlɛya modèle o modèle la, a dɔ bɛ sɔrɔ centre kɔnɔ bi. K'a ta ɲɔnɔ ka tɛmɛ Kemasina fɛ ka yɛlɛ Tɛnɛku fɛ, Yuwaru ka na Banɲagara ni Bankasi ni Douentza na fo ka taa bila Boni yan fan na. Boni yɛrɛ min n'an bɛna kuma nin zone kan, Boni yɛrɛ bi o bɛ kalo 4 de la embargo. Mɔgɔ ti dun, mɔgɔ ti bɔ. Ka bɔ Douentza ka taa bila fo ye, a sira la mɔgɔ tɛ circuler. Donc gɛlɛyaba de bɛ yen. Ɲinan depuis mois de juin ka na bila an filɛ yɔrɔ min na sisan, lafiya foyi ma kɛ. Mais janvier ka na bila juin na, bon c'est-à-dire koba ma kɛ. O koba ma kɛ in fana dɔwɛrɛ tɛ, c'est pas que terroristes tɛ yen dɛ, terroristes bɛ yen. Mais n'i ye jateminɛ kɛ u ka baara kɛcogo yɛrɛ la, ka taa janvier ka na bila juin na, i b'a sɔrɔ n t'a dɔn Sɛki y'a fɔ an ka bamanankan mɛn ma s'o ma, mais an bɛ période de saison sèche de la quoi. Bin tɛ yen, dogoyɔrɔ tɛ yen, donc terroristes b'u ka baara sumaya sumaya. Mais à partir de juin ni san ko po ni bin falela, o dogotu sɔrɔli, ni dogotu sɔrɔla baara wulila. Donc de juin à maintenant en réalité tiɲɛni caman de kɛra. Dugu minnu wulila, samiyɛ waati ka oui, depuis hali ɲɔ yɛrɛ danni waati o y'a daminɛ ka taa maa caman de bali danni na pour que u kana se ka danni kɛ. Ni ye sɛnɛkɛla kɔni bali k'a kana danni kɛ, n'a ma danni kɛ mun bɛ na directement o kɔfɛ, o ye kɔngɔ de ye. Wa terroristes ka système dɔ de y'o ye, ka mɔgɔw lakɔngɔ, ni kɔngɔ y'aw minɛ ka sɔrɔ ka tila ka na ka balo sɔrɔli sira yira o la ni condition ye. O condition tɛ dɔwɛrɛ ye, il faut que a ka sɔn olu ta de ma. Donc o y'olu kɛ, o nana tila o la, ɲɔ ninnu sɛnɛna waati min na, ɲɔ nana bɔ waati min na, o binna maa caman kan k'u ka ɲɔ jɛni, k'u ka malo jɛni. O ma dan o ma, o ɲɛsinna dugu dɔw ma. N'an taara Bankasi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Sɛgɛ commune dugu 17 olu de wulila ye ka bɛn kalo 2 baara ma. De fin septembre, octobre kana bila novembre laban na, dugu 17 bi bi na gwatigi maa 2000 ani kɔ o zone kɔnɔ, olu de calonnen don, u bɛ palon na yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'i y'a lajɛ, c'est à dire que baara min kɛra nord la, n'i y'o ta ka i da i ɲɛkɔrɔ ka na lajɛ terroristes bɛ ka se ka u seko n'u damajira min kɛ centre la, c'est à dire que a fila bɛ ɲɔgɔn effacer ka bɔ yen, a bɛ ɲɔgɔn neutraliser quoi. Donc c'est comme ni sa kunkolo tigɛla, mais en réalité a ko kala bɛ ka an bagabaga ka seko bɛ kan na. K'a sɔrɔ se aw yɛrɛ ka jate la, se kɛra la sisan n'i y'a fɔ cogo i ka kuma faamu. En principe ni sa kunkolo kɔni tigɛla, se kɛra la, mais c'est pas concevable quand même que a ko kala min tora yen. Donc ça veut dire qu'il y a quelque chose qui fonctionne pas. Ayiwa, Cheikh Umar Toloba, dɔnkɔnɔ jamana la bi kuma an bɛ se ka mun faamu nin waati laban in lakanabaliya la, na waati min na fana maaw bɛ k'a fɔ ko armée bɛ ka san sɔrɔ, ni i ye Adama Jɔnko ka kuma lamɛn sa kunkolo tigɛra, o kuma mun de bɛ ni maliyɛnw bɛ se ka mun faamu cɛmancɛ bolo in mun ti Segu mara lakanabaliya la. Bon, Diallo n b'i fo k'i waleɲuman dɔn, n bɛ Adama Jɔnko fo a ka kuma daminɛ a ye jeunesse kɛ ko bɛɛ lajɛlen na min bɛ anw bara nin waati na n'o ye gɛlɛyaw ye. I y'a fɔ cogo min na nin wagati min na Mali bɛɛ bɛ k'a fɔ ko alhamdulilayi, ko an ye ɲɛmaaw sɔrɔ, ɲɛmaa minnu bɛ ka hami ni Mali ye, ko an ye ɲɛmaaw sɔrɔ, ɲɛmaa minnu bɛ na an ka lakana kɛ an ta ye,
a yɛrɛ fɔra Mali yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko Mali kɛra ta ye lakana bunankun kaw lakana tɛ se ka sɔrɔ ni renseignements tɛ ko renseignements kɛra an ta ye lakana tɛ se ka sɔrɔ ni kɛlɛkɛminɛnw tɛ ko kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔla lakana tɛ se ka sɔrɔ ni ma teri ɲumanw sɔrɔ i yɛrɛ la ko teri ɲumanw sɔrɔla tɛ se ka sɔrɔ i ni minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye juguw ye ni olu dɛmɛbagaw ma dɔn o bɛɛ fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko terroristes dɛmɛbagaw dɔnna terroristes u bɛ minɛn sɔrɔ yɔrɔ min na o mɔgɔw dɔnna bon ne bolo ni nin bɛɛ dɔnnen kɔfɛ kɔni an bɛ situation min na bi an man kan ka yɛrɛ sɔrɔ o la o kama bi i y'a fɔ cogo min na dɔgɔnɔ jamana kan bi maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que réellement jamana denw bɛɛ ye kelen jamana marabaaw bolo wa bon o ye fɛn juguba de ka d'a kan adamaden n'i bolo i fa bɛ se maa la ka taa maa fɔ ɲini ka na boli ka don i ka so kɔnɔ ni maa tugura i kɔ ka na so kɔnɔ ka na i bugɔ i yɛrɛ fa ɲɛna a n'i ma farati i bɛ tigɛ i fa la madala n'i bɛna so ka mɔgɔ wɛrɛ neni tuguni k'i jigira i fa kan bon bi o de bɛ ka na an ka mɔgɔw la k'a fɔ ko est-ce que réellement jamana b'an bolo jamana min bɛ ka hami ni anw ye wa parce que Kidal a fɔra maliyɛn bɛɛ ɲɛna san 10 ani kɔ ko Mali sɛbɛnba foyi tun tɛ Kidal kan mais kalo kelen kɔnɔna na an y'a ye a tun bɛ fɔ radio la a bɛ fɔ télé la a bɛ fɔ Facebook kan armée bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na u bɛ nin yɔrɔ in na don min na a fɔra ko armée donna Kidal mɔgɔw ma da la fo mɔgɔw kelen ka image ye o b'a yira k'a fɔ ko minɛ ko se b'u ye ka dugu minɛ mais ne bɛ min f'i ɲɛna ka bɔ adamadenw k'a fɔ cogo min na centre kɔni centre ka bon mais a tɛ nord bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre ka bon mais ko ni san kulukulula bɛɛ lajɛlen bi i doni bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ ni i kunnadonni ye anw ka centre an b'a fɔ k'a daminɛ Sɔmɔdugu Sevare Bandiagara Bankaskoro Douanza ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan kalo an yɛrɛ bolo kɔni kalo kelen kalo fila kalo saba kalo naani kalo duuru kalo wɔɔrɔ bon minnu b'an marala bi u nana situation minnu na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ u nana lahala min na lakana bala ɲɔɲɛlenba tun bɛ jamana in kɔnɔ yan n'i y'a ye bi mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka to an kunna parce que mɔgɔw ko olu de bɛ se ka na lakana ye fo fura b'olu de bolo parce que olu de ye mugutigiw ye bon ni san 3 in kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ maa dama min tora centre la an ka yɔrɔ la a ma deli ka kɛ otage maa dama min minɛna ka donna tu kɔnɔ n'u ka lahalaw tɛ ka se ka dɔn ni san 3 in kɔnɔna na a ma deli ka kɛ bon ni san 3 in fana kɔnɔ école min datugura n'a ma se ka dayɛlɛ a ma deli k'a ye administrateurs n'o o ye état ka baarakɛlaw ye k'a fɔ ko yanni ninnu ka na ko mɔgɔ minnu bolila sira ma an ɲɛ t'a la yɔrɔ la ko maaw seginna ka na ka d'a kan ko yɔrɔ bɛ ka minɛ maintenant an b'an yɛrɛ ɲininkala kuma bɛɛ min bɛ ka fɔ an ɲɛna télé ni radio la k'a fɔ ko an ye nin sɔrɔ an ye nin sɔrɔ an ye nin sɔrɔ est-ce que réellement tiɲɛ don wa bon ni tigɛra nana dɔrɔn jugu bɛ se sɔrɔ an kan jugu bɛ se sɔrɔ an kan cogo di parce que bi adamadenw filɛ nin terroristes bɛ na kuma dɔ la maa 2 moto 2 mɔgɔ 4 u bɛ na dugu la k'a fɔ dugumɔgɔw ye bon an bɛ nin don in hakɛ di aw ma aw ka dugu in bila n'an ma dugu bila an bɛna aw bɛɛ faga ka ban o bɛ fɔ yɔrɔ min n'an bɔra kalama an bɛ alertes kɛ an bɛ se ka kuma lase yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ kuma lase yen mais population b'a ye k'a fɔ ko maa tɛna u nɔfɛ min kɛ terroristes bɛ na hali ni mɔgɔ 4 de don comme u b'a dɔn k'a fɔ ko n'u nana u tɛna an to yen min kɛ dugu bɛ boli parce que u b'a bila u kunna k'a fɔ ko jigi t'u la bon ni adamaden y'a dɔn ko jigi t'a la dɔrɔn o tigilamɔgɔ a ka gɛlɛ a k'i jɔ k'i yɛrɛ défend sinon wagati dɔ kun tɛmɛna yan nɔ an ka dugu mɔgɔw tun bɛ ka se k'u défend kosɛbɛ donsow ka sira fɛ i y'a faamuya maintenant o donsoya in fana na parce que adamaden a ma nɔgɔ donsow caman bɛ yen nɔ kuma donso ko in bɛ da bolo jumɛn kan sisan olu fana ko in ta bɛ ka olu fana bolo dan wa non bon a ma taa k'u bolo dan n tɛ se k'a fɔ k'a taara k'u bolo dan parce que donso ko in ye fɛn dɔ de fo bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko sabu an ye ale kuma madalen don sisan kosɛbɛ non a ma mada a dun t'a ko kalama kosɛbɛ donsow bɛ yen hali sini donsow de bɛ ka dugu caman kɔlɔsi nin wagati in na hali sini dugu dɔw déplacelen don mais u ka sumanw n'u ka fɛnw donsow de bɛ ka taga o fɛn ninnu lakana i n'a fɔ dugu dɔ filɛ nin Bandiagara kɛrɛfɛ u b'a wele ko Yawakanda jaba de bɛ sɛnɛ a dugu la a jabaforo ka ca ni 7 kilomètres ye i
y'a faamuya dugu wililen donso de bɛ ka to ka taa jabaforo ninnu lakana mɔgɔw bɛna ji k'a la sɔgɔma ani wula fɛ. O kuma nin waati in na aw yɛrɛ ye mun de faamu lakanabaliya in mun de halisa a ɲaga dalen bɛ aw ka nin sigida ninnu na aw yɛrɛ ka jate la mun de y'a sababu yɛrɛ ye. Bon min y'a sababu ye dɔrɔn o de ye k'a fɔ ko halisa an ma maraba de sɔrɔ maraba min hamina ye an ka lakana ye an bɛ ka faamuya o cogoya de la. I y'a faamuya sinon duguba anw kɛrɛfɛ n'o ye burukinaw ye mun de kɛra yen u y'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya ninnu ɲalen bɛ olu fana fɛ yen i n'a fɔ anw fana fɛ yen cogo min na u ko jamana sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ se u ye wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma o y'a sɔrɔ olu fana fɛ yen donsow tun bɛ yen. an bɛna se o ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ dɔ bɔ lakanabaliya ka se olu ma Mamadu Sidibe ayiwa initiative zero violence aw ko maa kana bin maa kan bɛɛ n'i ka hakɛ ka to ɲɔgɔn na ayiwa min ye Mali lakanabaliya ye bi bi in na maa caman dabali bannen bɛ k'a ye k'a fɔ halisa jamana camancɛ bolo la halisa mɔgɔw bɛ taga jaso n'u ye kabi ogosaguw tile sobandaw tile fagali minnu bɛ ka kɛ halisa o ɲɔgɔnnaw kelenw bɛ ka kɛ jamana camancɛ la aw k'a faamu cogoya di fo ka se sisan ma. Ok Jalo i ce i ka ɲininkali la i n'a fɔ minnu bɛ centre kɔnɔna la n'o ye an balimakɛ filaw ye n'olu ye denmisɛnnin tɔn ɲɛmaaw ye en même temps u ka relève bɛ sitiw kɔnɔ c'est-à-dire u ka relève bɛ terrainw kan u bɔra ka ɲɛfɔli minnu kɛ sisan ɲɛfɔli nin kɔfɛ n'i ye centre ta k'a lajɛ ka i nafiya fɔ ka bɔ wagati jan na ka na se an bɛ yɔrɔ min ko bi k'a fɔ ko ɲɛ ma sɔrɔ a la fɛn do a faamuyali ka gɛlɛn a faamuyali ka gɛlɛn ni mun ye parce que centre janyara cogo cogo n'i y'a ta k'a lajɛ géographiquement centre ka surun Bamako la ka tɛmɛ nord kan i n'a fɔ n balimakɛw bɔra k'a fɔ cogo min sisan mais olu ka jateminɛ la yɔrɔ min ka jan o sera ka sécuriser mais yɔrɔ min ka surun o ma se ka sécuriser n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn do a bɛ mɔgɔ gan i kamana la mais jamana nin bɛ cogo min an y'a fɔ ka tɛmɛ initiative zero violence an ka bɔli caman na Mali ka bon ka se yɔrɔ min ma n'i ko k'i bɛ Mali mara ka Mali sécuriser ni hakili tɛ i bɛ baara caman kɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko b'a ɲɛ mais i bɛ tila k'a ye k'i ka baara i yɛrɛ ɲagalen i ka baara la i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra tori ka tɛgɛ ko ye c'est-à-dire que tɛgɛ fila kolen do ka jɛ mais a dalen bɛ duguma nɔ la parce que misaliya minnu dira sisan o b'o misaliyaw de yira a ka gɛlɛn i k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se k'a faamu k'a fɔ ko bi mɔgɔw bɛ se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ a 1000 kilomètres yama faamu la de Bamako ka sɔrɔ Bankas ni fɛn minnu bɛ yen tan n'olu bɛ à 500 600 moins même de Bamako olu yɔrɔw bɛ yen bi mɔgɔw tɛ se ka lafiya mɔgɔw bɛ tunu i b'a fɔ ko u ma deli ka ye fɛn do n'i y'a ta k'a lajɛ ne b'a bila minɛ min kɔnɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ complexité min n'a bɛ Mali la c'est-à-dire bonya min n'a bɛ Mali la ani le fait que donda ni bɔda ka ca Mali territoire ka bon Mali armée fɛn ma comment on appelle a ka bon finitigiw ma a ka bon finitigiw ma ça c'est une certitude c'est-à-dire que territoire ka bon ka dama tɛmɛ mɔgɔ min bɛ yen pour ka janto territoire la o mɔgɔ tɛ se ka territoire couvert à 100% an y'o kuma fɔ yan ka tɛmɛ i n'a fɔ a ye Burkina ta fɔ cogo min sa k'a ye k'a fɔ k'u y'a ye u ka dɔgɔ u tɛ se u ye wele bila jamana kɔnɔden tɔw ma mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan moi je pense que baara dɔw bɛ yen n'i b'a daminɛ a ye min fɔ nin baara ninnu tun kan ka daminɛ k'a ban mɔn parce que n'i ye jɔ fili ji la ni cɛmɔnɔ bɛ jɛgɛminɛ la u bɛ jɔ kɔri de ka bɔ fo jɔ laban dara yɔrɔ min u b'a sama dɔɔni dɔɔni k'a sama dɔɔni dɔɔni fo ka na se jɔ wuli yɔrɔ ma ne hakili la on devait procéder à un maillage c'est-à-dire ka baara nin daminɛ ka bɔ insécurité bɛ daminɛ yɔrɔ min n'o ye centre ye ne hakili la baara nin kun kan ka daminɛ centre fɛ ka yɛlɛ fo ka taa se an b'a fɔ bala mari mètre carré laban ma n'o bɛ taa bɛn Kidal ni Algérie ni frontière ninnu ma moi je pense que a ka ca Ala fɛ ni sécurisation mun kɛra o cogo la progressivement parce que ça ne sert à rien aw ka taga ɲɛfɛ aw talen ko ɲɛfɛ aw ka tila k'a ye k'a fɔ ko jugu b'aw kɔfɛ a bɛ komi n'a ye u b'a fɔ tubabukan na cogo min c'est comme si n'a ye sari bila ka misi a tɔgɔ sari bila misi ɲɛ mais ne bolo n'a tun daminɛra ka sécurisation daminɛ ka bɔ Segu la k'a mɔn dɔɔni dɔɔni ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min mana sécuriser an b'a fɔ a b'a la ka mɔgɔw bila yen ka continuer min mana sécuriser ka mɔgɔw bila yen pour que yɔrɔ min n'o poche était na kama
segin kana se ka ko kan bilen. Mais est-ce que u fana tɛ u tɛ ka daminɛ sanfɛ ka jigin est-ce que u fana tɛ fɛɛrɛ dɔ ye i n'a fɔ i ye min fɔ k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ peut-être n'u y'a daminɛ Kidali fana ka jigin ka na finitigiw ka kuma la an ye kibaruya minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ ko jugu minnu kɛlɛla olu de fana bolisen bɛ ka na caman bɛ ka na camancɛ bolo fɛ olu de ka tiɲɛni fanga ka bon i n'a fɔ DIRPA ɲɛmɔgɔw ka kuma la u y'a ɲɛfɔ cogo min na terroristes minnu sirannen don taayɔrɔ t'u la u bɛ k'u yɛrɛ ɲini olu caman bɛ ka na tiɲɛni kɛ. Ouais, mais kuma nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o an ye kuma kelen fɔ sisan n'a sɔrɔ a kun daminɛra k'a fɔ centre an bɔra centre de la an bɛ ka taa kun na yɔrɔ min mana minɛ n'a ye yan minɛ kaban ne hakili la ni mɔgɔw sigira yan pour que mɔgɔ kana se ka don yan bilen aw mana progresser cogo cogo normalement minnu mana hali boli ka bɔ olu tɛ se ka na yan bilen parce que o b'a sɔrɔ mɔgɔ b'u ɲɛ o ye k'u gɛn ka bɔ yɛrɛ normalement mais malheureusement n'i y'a jateminɛ a bɛ komi an panna yɔrɔ dɔw kunna ka taa n yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la mais ye min fɔ n'a sɔrɔ o lahala de b'u bolo alhamdulilah rabil alamin n'u ko k'u b'a daminɛ sisan sanfɛ ka segin ka na centre fɛnɛ la o fɛnɛ possibilité don an bɛ dugawu kɛ ala ka ko ye peut-être o kɔnɔna kɔni na tɔɲɔ min ni degun min bɛ centre la mɔgɔw kan bi an bɛ se ka fɔ ko dɔ bɛ se ka bɔ la voilà. D'accord Adama Jongo nka nin waati na mɔgɔw bɛ ɲininkali min fana kɛ o ye k'a fɔ armée yalima min ye camancɛ ye o kuma na nin bɛɛ bɛ kɛ Mali finitigiw tɛ yɔrɔ ninnu na wa lakana bɛ ka kɛ cogo min na Mali finitigiw jantolen tɛ policiers tɛ yen wa gendarmes tɛ yen wa sɔrasiw yɛrɛ tɛ yen wa i n'a fɔ u bɛ Kidali cogo min na u bɛ Tombouctou cogo min na u bɛ Gao cogo min na kanw sigilen don yɔrɔ minnu na nin yɔrɔ ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bandiagara yɛrɛ y'a damana région ye nka munna Bandiagara kɛn bɛ a damana ciblé an y'a ye dɔgɔkun yɛrɛ la gouverneur yɛrɛ bɔra Bandiagara ka na fɔ Bamakɔ yan ka na ministre de la défense fɛ yen k'a fɔ ko tiɲɛna ko bɛ ɲini ka na taa k'u bolo da. Oui lakana tigilamɔgɔw n'i taara Bandiagara bi u bɛ yen u ka ca n'i ye maa fila ye Bandiagara bi a sabanan o bɛ kɛ finitigilamɔgɔ dɔ ye n'a ma kɛ policier a bɛ kɛ gendarme ye ne yɛrɛ kɔni fɛ finitigilamɔgɔ ko tɛ minɛn ko tɛ baara yɛrɛ kɛcogoya dɔrɔn de don parce que bi n'i sera Bankas i bɛ finitigilakaw ye n'i sera Jalasogo i b'u ye n'i sera Koro i b'u ye mais an ye fɛn dɔ de fɔ yan a mɛnna et puis chaque fois que n'an ye occasion sɔrɔ an bɛ segin a kan c'est que u mana yɔrɔ o yɔrɔ u mana du yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka baara kɛ n'u bɛ bɔ u kana bɔ ten ka o yɔrɔ in to yen ten o de kɛra erreur ye yɔrɔ caman na sinon chaque bɛ se ka témoigner yan tuma min na Sonko ko in kɛra ni musow jɛnna mobili kɔnɔ a digila jamana bɛɛ la an ka ministre Sadio Kamara yɛrɛ wulila ka taa Bandiagara a don a ye layidu ta an ye k'a fɔ nin ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna kɛ tuguni et puis effectivement o kɔfɛ kalo 2 min tugula o kɔfɛ an ye fɛn ye Bandiagara sɔrɔsiw nana u donna terrorisiw nɔfɛ u ye base caman ci mais u seginna ka bɔ foyi wɛrɛ ma kɛ yen pour que ka base ninnu sécuriser min tun bɛ se ka kɛ o ye jumɛn de ye o ye ka donso ninnu k'u lajɛlen k'u wele ka na k'u organiser hali ni u t'a fɛ ka collaborer n'o ye i n'a fɔ Burkina bɛ ka kɛ cogo min na c'est même pas obligatoire ka kɛ i n'a fɔ Burkina mais u ka système dɔ de sɔrɔ dɔrɔn ka donso ninnu organiser ni olu ye yɔrɔ minnu basew ci ka yɔrɔ minnu libérer donsow ka to ka to yen ka yɔrɔ ninnu ka a sécurisation kɛ voilà ka relais ta u nɔ na maintenant an nan'o fɔ o ko bon effectivement ko o b'u ka plan kɔnɔ mais en réalité sur le terrain a tɛ yen donc ne yɛrɛ kɔni fɛ baara kɛcogoya dɛ sinon ka fɔ mɔgɔ de tɛ yen walima minɛn de tɛ yen la montée en puissance de l'armée an bɛ ka min fɔ yen en réalité en termes de chiffres en termes de matériel a bɛ yen mais a bɛɛ lajɛlen ka taa déployer terrain kan ka baara kɛ yen baara in kɛcogoya o de ye ko in gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye de deux bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ lobbying dɔ bɛ yen bi qui est en train de travailler n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na o lobbying bɛ ka baara kɛ de pour que armée kana se ka baara kɛ convenablement sur le terrain en faisant quoi n'i y'a lajɛ sisan fɛn min bɛ centre kɔnɔ an y'a fɔ an ko nord ko de yɛlɛmana ka na centre la ka na kɛ kɛlɛ ye ka fujuni don mais a fa n'a ba c'est le terrorisme a kɛra bɛɛ ɲɛna yan Yadi de bɔra ɲɛyɔrɔ la ka na Amadu Kufa la convaincu ayiwa ka mɔgɔw recruter ka sɔrɔ ka baara daminɛ mais bi an nana se niveau dɔ la où mɔgɔw b'a fɛ k'o ko de ta ka kɛ siyako kɛlɛ de ye ko siyaw de bɛ ɲɔgɔn na donc armée tɛ se ka wuli ka taa siya dɔ kɛlɛ ka siya dɔ to yen non mais c'est à dire o discours de ye faux discours de ye et puis o kɛlen bɛ ka faama caman hakili sɔrɔ dɛ
fama caman be ay minu hakili minɛ k'a fɔ ko en réalité ko siya de bi ɲɔgɔn na donc ko ka taa mɔgɔw lasigi ka mɔgɔw lasigi ka kuma ka taa 2012 kana bila bila mɔgɔw ye sigi ka kuma min kɛ su ka kuma 43 ne bɔra min kalama sigi ka kuma a forum ni a furaw ni a sisi la 43 ni 43 ma se ka na ni bɛn mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ça veut dire que fɛn wɛrɛ de bɛ yen min kan ka ɲɛɲini wa o fɛn wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye terrorisme de don donc au discours ninnu minnu b'o démarche ninnu na an b'u dɔn c'est les gens depuis Boubé ka waati la yan o ye dulokiba d'u kan na ka taa fɔ Boubé ye ko nin tɛ terrorisme ye nin ye siyako de an bɛ se ka médiation kɛ wariw dir'u ma u wulila ka taa terrain kan u ma se ka foyi kɛ après Boubou nana o y'o banfula bɔ ka banfula wɛrɛ coro u kunna ka taa Boubou ye mission moyen d'u ma o taara munumunu ka na foyi ma ɲɛnabɔ même quand Wan nalen premier ministre là c'est la même chose an y'o mission ninnu ye mais en fait mission côté c'est une crise terroriste. Il faut qu'aujourd'hui, Mali gouvernement, au cas famille, pour une fois, c'est une crise terroriste. Donc, terroriste, il y a des ferrets minouillés. En gros, ferrets de boulot. Ni ko ka terroriste, il y a 600. Armée ka jorobe. Anga dynamo ka jorobe. An yara minouye génie anga jorobe, société civile moro. Donc, ni joron de ka identifier, min kanga min ke o koke. Armée tati dore, ka minenta, ka yere organiser ka do, terroriste ka base yoro ka be chichikata. No chira. Maintenant, terrorisme kɛra sababu ye ka population minnu kɔ don ɲɔgɔn na o b'olu wele ka sigi waati kɛra terrorisme kama aw kɔ donna ɲɔgɔn na yan aw fujunna ɲɔgɔn kɔrɔ mais sisan terrorisme taara ka ban a ye bɛn a ka ko la wallahi an tɛ miniti 5 kɛ salle kɔnɔ an bɛ bɛn a bɛɛ la an bɛ tila ka bɔ a man ka adamadenya kɛ mais Diallo tant que ni terrorisme bɛ taa ni ka segin la adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'an ye forum 100 kɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ. Parce que tout le monde a un forum sali et reconnu. Il va sur le mot de Sigilimbe. À Sigilimbe, téléphone à presser l'un de pour que Kaboka contre-indique que terroriste d'oeil. Parce qu'aller à zone de terroriste de boulot, aller y a invité au Tchela, aller venir, aller faire un faux à beau contre-indique au Loudé, non louko mi au dépiquet. Et puis d'ailleurs, à Manga au forum Mumike, Ngobisika Yelanade. La nac la lave en soria. Et effectivement, c'est comme ça. Dernièrement, les gens ont pris des engagements. 90 jours de trêve, ceci, cela, à Kerawa. Diao, 90 jours de trêve, ou min forain, ou est-ce qu'on a de là, ou bien tieni minke, ou mal de camino ronke. Ni 90 jours qu'on a, je te rejoins. Tieni minkera pays de Gona, je peux dire que nous wati là-bas na sans sabana make. Je vous dis 2000 ménages à Bela Yele, au B Palom. 100 plaques à Kumaromna, commune de Kotimili. Il y a un village Oroso qui a été attaqué. Et Mamunu Sara Maolongla, Ma Saba Olu Banane au Djugune d'Aleme de Rotoroso, la Timili jusqu'à présent, au Maseka évacué qu'on a sévaré. Parce que Srati. D'ailleurs, Amena c'est au Sarako Massissan. Parce que Srati. Donc, c'est des difficultés en réalité. Ne analyse nous ma faragnon quand ka lajere ka kele ka bossia ko kunda ka keterusu kele de ka soroka kele toujours mais anye mum fana me ka foko ku inka gele parce que terusu nyagamini ndo ibora ka shako kuma mfo dobu ko fana do ko ina jate laban do boranye jen kila tomba ina fo pinu na nyona wolo jate laban do bo lukoko du ko kele uni mo yere ka bembalia dugutigi manga una nyona olu kolu de ko infana base yere o de a subasma yere anyo kuma mais est-ce que bima be se ka foko o ye ko inati ka ban pepe est-ce que sigida la mau ka fana ka bembalia ningali do terroristes pour ko ka do ni zone konana o zone be étudier ka ban ils sont des stratèges des gens qui réfléchissent beaucoup o ya ye ka fo nous do na zone kono nous ye brifani tia brifanita ka da o ka kele kan o bi nyesoro sinon ka la nyinité ko sia doka ta o ka la nyinito ye terroristes be fait fla de nyina centre kono l'espace et le pouvoir c'est-à-dire ka zone soro ka ku ka business ke zone doy 600 amese ka fo ere ka bo depuis nyono fo ka table Burkina pistibo bolo ba mine ka ta oni mo shiti kumbe parce que dugo bo sra ka o ya dugo be wuli ka boy o bu bo Mauritanie o bi saka bon drogue Mauritanie 600 nous yo bateau soro mimba duma Mauritanie port do la Mauritanie koni ambe bo do bo chechi chuko mina no nana c'est à partir de Jawali o besra do takatama kana teme
ke masina nunu ni tinekun na kana tɛmɛ pays dɔgɔn zone dɔ kɔnɔ ka munumunu ka taa tɛmɛ fo Burkina na ka yɛlɛ fo Niger fo Libye o ni faama kelen tɛ kunbɛn o ni dugu mɔgɔ si kelen tɛ kunbɛn o y'o sira dilan o yɛrɛ ye ka ban dugu ta gauche dugu ta droite laɲini dɔ de ye nin ye o tigilamɔgɔ a ka siyako kɛlɛ ça il s'en fout de ça ale ka foyi t'a la o ale kɔni a nana dɔrɔn ka birifani min da yɛrɛ kan o de ye n nana bon n bɛ kɛlɛ kɛ siyako kɛlɛ ye n bɛ kɛlɛ kɛ diinɛko kɛlɛ ye yaasa n ka laɲini ka sabati maintenant sisan an de kan ka faamuya mɔgɔ min bɛ ka na ni projet modèle ye an kan ka tigi kunbɛn cogo di on doit armer nos populations an b'o armer ni mun ye marifa a bɛɛ tɛ marifa ye o an bɛ se ka u lafaamuya o de la n ko diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ka jɔyɔrɔ bɛ yen an bɛ se k'u lafaamuya k'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka na fɔ a ye ko a ye jihadi kɛ en fait jihadi tɛ o b'aw bilala fɛn wɛrɛ de la o ka laɲini ye nin de ye sinon ni jihadi ko don ala kɛra y'a fɔ ten de a y'a fɔ ten a y'a fɔ ten de est ce que o conditions dafara donc il faudrait que an ka segin ka na o niveau na maintenant i bɛ ka PNUD minnu fɔ an bɛ PNUD ninnu ka projet dɔn en réalité an ni olu an delila ka ɲɔgɔn ye o kɛ an ma bɛn a kumaw la an fɛ yan centre kɔnɔ i bɛ kiiri dɔw ta san 10 a kiiri bɛ sen na n'an taara sɔgɔma wula fɛ n'an seginna ka na la même chose a kiiri tɛ se ka tigɛ bon tiɲɛ tɛ fɔ ni wari bɛ min bolo ainsi de suite an y'o kiiri dɔw ye mais o kiiri ma se ka kɛ sababu ye a bata ka na ni bɛnbaliya mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ fo ka marifa ta et puis n'i ye centre lajɛ sisan mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ c'est des gens qui mènent des activités diverses u ka activité yɛrɛ tɛ kelen ye jɛgɛminɛna bagan marala sɛnɛkɛla n'i ko ninnu saba ka jɛ ka espace kelen exploiter diyagoya kelen bɛ yɛlɛ kelen sen kan sɔgɔma n'a ma kɛ tile fɛ a bɛ kɛ wula fɛ a bɛ kɛ mais n'o ko modèle ninnu kun nana an ka mɔgɔw kun b'a régler cogo di n ko bɛ sigi ka ɲɔgɔn ye mécanisme dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ ka ban cogo dɔ la a banna mais mun y'a to bi o ko kelen tɛ se ka ban ni o kuma ye fo marifa daburu ça veut dire qu'il y a quelque chose qui est là. oui Cheikh Umar Toloba mun y'a to halisa bɛn fɛn mɔgɔw tɛ se ka bɛn centre kɔnɔ adama ko ko terrorisme de don nka jate minnu bɛ bɔ n'an b'a ye k'a fɔ rapport ni fɛn caman ko sigidalamɔgɔw ka bɛnbaliya foroko kɛlɛ dugutigiko kɛlɛw maa minnu bɛ ni u joginna ka tɛmɛ olu de bɛ tila ka wuli tuguni k'a fɔ fo ka taa juru sara karisa la dimiw ni fɛn caman adama ka kuma la ko terroriste don e ka jate la mun fɛn fasugu de bɛ jamana camancɛ la bi ni halisa basigibaliya bɛ yen nɔ. bon Jalo n b'i fo ni jɛgɛ bɔra ji la k'a fɔ ko bama ɲɛkili ka bon i kan k'a minɛ ni bolo fila ye i y'a faamuya adama y'a f'i ye cogo min na an ka yɔrɔ la a y'a f'i ye cogo min na lobbying a dun fɔra k'a fɔ armée fana bɛ b'u se la non lobbying ye fɛn min ye parce que bi Mali bɛ lahala min na bi diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la u bɛ fɛ dɔrɔn an ka don erreur dɔ kɔnɔ dɔrɔn paf ko Mali bɛ ka maa civil faga ou bien Mali bɛ ka siya dɔ kɛlɛ o kama de Mali gouvernement yɛrɛ sirannen don a jɔrɔlen don u bolo sirilen b'u u kɔ depuis bi tɛ an b'o kalama et puis Mali ɲɛmɔgɔw kuma bɛɛ u tɛ inventaire de kɛ u ka maraw la quoi par exemple ni min nana dɔrɔn o bɛ se ka maa dɔ wele dɔrɔn maa minnu bɛ a kunkelenna kumaw fɔ olu mana min fɔ a bɛ t'o sira kan or que an ka nin ko in yanni a ka se bi ma IBK de tun bɛ IBK depuis ATT ka wagati ATT ye sira dɔw ta sira min ma marché mun de y'a to a ma marché u kan ka baara kɛ o kan IBK nana IBK ye effort caman fourni mais a ma se ka na ni basigi ye mun de ma ɲɛ a la ko erreur dɔn ka se ka na ni méthode kuraw ye o kɔfɛ bandaw ninnu nana mɔgɔkɔrɔba ninnu nana sinon adama y'a fɔ cogo min na Boubou Cissé nominé ka premier ministre a ko ale ba ye Bandiagara ka ye ko ale tɛ se ka a faamu k'a fɔ ko centre la ko mankan bɛ kɛ fula ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ale tɛ se k'o faamuya quoi k'ale bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa ka se ka na ni basigi ye a ye mun kɛ a ye fulaw ka côté la a ye maa dɔ nommé k'o kɛ fulaw ka délégation ɲɛmɔgɔ ye dɔgɔnɔw ka côté la a ye maa dɔ kɛ dɔgɔnɔw ka délégation ɲɛmɔgɔ ye k'a bɛ fɛ ka minnu bɛ kɛlɛ la k'u an'u ka ɲɔgɔn ye Sévaré u selen Sévaré dɔgɔnɔw n'u ka kɛlɛkɛminɛnw an'u ka kɛlɛkɛcɛw nana mais fulaw t'a la mɔgɔ ma ye depuis i b'a dɔn k'a fɔ ko siya kɛlɛ tɛ i y'a faamuya mais a bɛ fɔ ko siya kɛlɛ tant que pɔn bɛ kari mɔgɔ dɔ bɛ se ka kariya k'a fɔ publiquement a b'a ɲɛda bɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko maa min ye pɔn in kari a ye pɔn in kari parce que hali y'u gɛn u taara kungo kɔnɔ u fana tɛ fɛ aw ka sigi o de kama u bɛ ka nin pɔn in kari o tigilamɔgɔ kan ka minɛ ka taga mɔgɔ ninnu yira a la i ye pɔn min kari a bila i kunna i ye pɔn kari minnu kama olu ta tɛ e ta tɛ pɔn ye bɛɛ jɛ ye mais munna i b'a ye Tombouctou ni attaque kɛra u b'a fɔ ko u b'a fɔ ko
a kɛra maaw fɛ maa minnu si ma dɔn n'a kɛra Gawo u b'a fɔ ko terrorisme y'a kɛ n'a kɛra Kidal u b'a fɔ ko terrorisme ka baara de don n'a kɛra Ɲɔnɔ u b'a fɔ ko terrorisme ka baara de don mais n'a kɛra dɔgɔnɔ jamana kan dɔrɔn u b'a fɔ ko siyaw depuis i kan ka fɔ ko jɔngo y'a fɔ i ye cogo min na terrorisme ninnu u b'a dɔn marchandise bɛ marché yɔrɔ min na u b'o dɔn quoi u b'a dɔn an ka yɔrɔ la marchandise min sera ka marché o de ye siyako ye parce que u y'a ye k'a fɔ ko n'an ye siyako fɔ dɔrɔn mais munna sigidalamaw sen tɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni siyako in fana sigidalamaw tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ parce que bɛɛ da b'an ka kɛlɛ la bɛɛ de da b'a la or que ni bɛɛ da donna ko la dɔrɔn ko tɛ ɲɛdɔn bɛɛ jumɛn i n'a fɔ e ka min mɔgɔ min b'a ɲɛdɔn o da b'a la maa min t'a ɲɛdɔn o da b'a la maa min ta ye fanga ɲini o da b'a la maa min ta ye tɔgɔ ɲini o da b'a la maa min ta ye jɔyɔrɔ ɲini o da b'a la or que o tɛ se ka kɛ diɲɛ ko foyi la fo maaw de ka ɲini maa minnu bɛ nin kɛlɛ in kun dɔn maa minnu bɛ kɛlɛ in ju dɔn maa minnu bɛ kɛlɛ in a bɛ wolo min na mɔgɔ minnu b'o dɔn o mɔgɔw bɛ yen o adama y'a f'i ye cogo min na n'i ye mɔgɔ 3 bila yɔrɔ kelen na k'a fɔ k'u ka balo ɲɔgɔn kan u ka fɛn ɲɔgɔn kan diyagoya de u bɛ se ka se ɲɔgɔn ma mais hali n'u sera ɲɔgɔn ma fɛn b'u lafara o fɛn kun bɛ yen mais n'i y'a ye jɔn bɛ se k'a faamuya ko fula misigɛnna bɛ se ka Kalashnikov ta ka taga dɔgɔnɔ dugu ka mɔgɔ bɛ bouger ka mugu ci a bɛɛ la ka kɔ don ka taa c'est impossible jɔn bɛ se k'a faamuya ka fɔ ko fula dɔ bɛ na ni papier dɔ ye k'a fɔ ko walasa aw ka se ka sigi ni dugu in na n bɛ fɛ aw ka bolonɔ bila sɛbɛn na min b'a yira k'a fɔ ko aw ni bɛn aw bɛ sɔn ta ma an bɛ sɔn ale ta ma k'a da mun kan ale ye jɔn ye ale ye mun ye u bɛ n'a f'i ɲɛna n'i bɛ fɛ an kana s'i ma i b'a bila i bɛ bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ko ni Mali sɔrɔsiw nana i t'a yɔrɔ f'u ye i ni Mali sɔrɔsiw tɛ jɛ foyi la Mali baarada mɔgɔw an tɛ fɛ k'a si aw ka yɔrɔ la an tɛ fɛ ka école ye aw ka yɔrɔ la u b'o bɛɛ fɔ ka tila ka wajuliw kɛ k'a yira k'a fɔ ko i n'a fɔ olu bɛ diinɛ ko de la parce que diinɛ ko tɛ n t'a dɔn n'i bɛ ka n faamuya quoi o de la an ka yɔrɔ la mɔgɔw b'a fɔ ko mɔgɔw tɛ ka se ka bɛn mɔgɔw tɛ ka se ka bɛn mɔgɔw tɛ se ka bɛn ka d'a kan maa dɔ de kelen bɛ ka u jɔ maa dɔw kɔfɛ k'a k'u lafasaba ye k'a sɔrɔ u t'u k'u lafasa u b'u k'u bila erreur de kɔnɔ par exemple n'i ko maa min ma k'a fɔ ko an k'a kɛ dugu fila nin ye dɔgɔnɔ dugu ye nin ye fula dugu ye fula dugu cilen e min ye kumada ye ni maaw ka bonya bɛ kɛ ni maaw ka danaya b'e kan e de kan k'a fɔ ko ayiwa a y'aw kɔlɔsi dɛ aw kana wuli ka taa nin dugu in sɛgɛrɛ parce que ko nin dugumɔgɔw de y'a kɛ dɛ maa minnu y'a kɛ jɔnw don an k'u ɲɛɲini fɔlɔ i tɛ maa si ye ko fɔ min bɛ fɔ dɔrɔn ne fana bɛ wari ɲini ka taga k'a fɔ ko a kana sɔn dɛ u b'aw de kɔ u tɛ fɛ aw ka sigiyɔrɔ la de tant que o kumaw bɛ fɔ la an tɛ se ka bɔ nin ko in na quoi sinon bi sira min karila Banɲagara ni Sebari cɛ Banɲagara ni Bangas cɛ n'a bɛ wele ko Sɔgɔbiya ani Paru jɔn bɛ se k'a bila kunna k'a fɔ ko ale ye nin ko in kɛ ko parce que ko dɔgɔnɔw bagara fula ma ou bien ko fula bagara dɔgɔnɔw ma terrorisme bɛ min nɔfɛ o y'o de o tant que an bɛ ɲɔgɔn na ale bɛ fɛrɛ an ma ka se ka ale bɛ waleyaw kɛ fan fila bɛɛ ka dimi kari ɲɔgɔn na oui sinon dɔgɔnɔw ni fulaw mais an taara ni ɲɔgɔn ye o e ye Jalo ye mais e ye Jalo ye n'a y'a sɔrɔ ko nin ko ye fula ko ye e b'a wele yan c'est impossible o dongo an taara Segu n bɛna histoire de f'i ɲɛna o dongo an taara Segu formation na an bɔlen Segu formation na j'ai un ami Bari a bɛ Koro an tilala formation na a donna car kɔnɔ ka taa k'a bɛ taa Koro a taara sɔrɔ sira tigɛlen don a seginna ka taga Sevare ale ye fula ye ne ye dɔgɔnɔ ye an si ma se ka tɛmɛ point kan ale seginna ka taga Sevare depuis i kan ka dɔn k'a fɔ ko siyako tɛ Mali autorités k'a bila u kunna tant que u ma wuli k'u jɔ u bɛ ka sira min ɲɛ u tɛ taa k'u dan ni o ye jumɛn ye o min ye k'a fɔ ko n'u wulila ka terrorisme kɛlɛ k'a bɛna fɔ k'u bɛ siyako la u tɛ siyako la hali o yɛrɛ la fɛɛrɛ bɛ yen u bɛ se ka wele bila u bɛ se ka taga yɔrɔ kɛnɛbaw b'an fɛ yen u ka taga kanw jɔ a yɔrɔ la dɔrɔn ka forage sen a yɔrɔ la dɔrɔn ka balo ɲini dɔrɔn kalo 6 balo Mali état tɛ se ka dɛsɛ o la o maa tɛ kojugu la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ in na yen maa tɛ kojugu la dɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ in na yen n'u y'o kɛ kalo 6 kɔnɔna na bɛɛ bɛ na après u bɛ sɔrɔ k'a daminɛ n'u ye fɛn o fɛn ye k'o bɛ lamaga hali ni yiri de don u ka mugu ci a la n'u o bolo dara san an bɛ sɔrɔ ka ko la Sidibe y'a fɔ cogo min na o de ko in kɛcogo ye u tun kan ka salon de kɛ ka taa mɔgɔ min bɔ yɔrɔ ye yɔrɔ min ye dɛ u b'u salon ka t'u bila yen de mais mɔgɔ min bɔ yɔrɔ ye yɔrɔ min ye e bɛ k'u salon ka na cogo di non seulement minnu bɛ yan u bɛ fɛrɛ mɔgɔw ma ne y'a f'i ɲɛna bi mɔgɔw dan tɛ autorité la bi koyi ni Mali gouvernement ye fɛn fɔ an ka yɔrɔ la i b'a kalama mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ an ye nin mɛn ka tɛmɛ ko an ye nin mɛn ka tɛmɛ o tigɛna de bon tant que o bɛ yen a ka gɛlɛn baara ka se ka ɲɛ sɔrɔ
a y'a f'i ye cogo min na gouvernement b'an kunna n'o ye sɔrɔsiw ye u kan k'a daminɛ ɲamana poste de la n'u b'a dɔn kelen tɛ se u ka wele bila maliyɛn bɛɛ ma k'a daminɛ ɲamana poste la ka nettoyali kɛ ka nettoyali kɛ fo Kidali n'o kun kɛra ça va sɔrɔ an tɛ nin kuma in na yan sinon n bɛ min f'i ɲɛna djihadistes ye yɔrɔ o yɔrɔ minɛ an ka zone ninnu na u b'a fɔ ko sɔrɔsiw mana na ka na djihadiste kelen djihadiste fila faga ka tɛmɛ a bɛ n'a fɔ n taara Diden Layiki Diden Layiki nɔ n'i ye Diden kelen faga k'a tereke i kunkolo la i jija i ka boli dɛ n'i y'i jɔ o yɔrɔ la Didenw bɛ na de ni Armée ye opération k'an ka yɔrɔ ninnu na sisan ka tɛmɛ ka taga djihadistes ninnu bɛ na i b'a fɔ ko Didenw de c'est pourquoi mɔgɔw y'o min ye mɔgɔw y'o min ye ka tɛmɛ dɛ ils préfèrent même k'u da de djihadistes k'u ka waleyaw kɛ u ka taa ka sɔrɔ ka o dagaju la ka sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ Armée dɛmɛ ka renseignement d'a ma ou bien k'u bɛ Mali État dɛmɛ ka renseignement d'a ma parce que garantie tɛ yen tant que garantie tɛ yen Adama y'a f'i ye cogo min na n'u ye opération kɛ yɔrɔ min na u kan ka kalo kelen maximum cɛ mɔgɔ ɲini k'a bila yen n'u kelen tɛ se mais u ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni siyako de don u ka wele bila fɔlɔ mɔgɔ wele bila dɔgɔnɔ mɔgɔ wele bila o siya sigibaw min ma a ye na aw ka yɔrɔ sécuriser aw de bɛ maajuguw dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan an min ye sɔrɔsiw ye an ka baara kɔni ye maajugu kɛlɛ de mais maajugu kɔni aw de b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan ni dunan nana ni joliba ye ne yan bi aw b'a dɔn ka fɔ ko nin dunan ye o parce que aw bɛɛ administratilen don o bɛ cogo min na dɛ an ka kɛlɛ in kan ka kɛ o cogoya de la n'o tɛ yan Adama y'a f'i ye cogo min na ka victime fara ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ e ye victime ne ye victime min bɛ k'an faga o bɛ kungo kɔnɔ o ma na an b'an da sogo de fɔ o ni maaw nana u bɛ dumuni kɛ u bɛ boisson min transport bɛ d'u ma bɛɛ bɛ sigi ka t'i ka so hali kuma min fɔra kɛnɛ kan ka fɔ ko an ka a fɔra cogo di dɔw t'a dɔn parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko e tɛ foyi kalama a ko la. donc o de bɛ Adama ye min fɔ sigafɔ min kɛra a bɛ 40 bɔ sigafɔ min kɛra a bɛɛ bɛ ka kɛ o cogo la. n'o de f'i ɲɛna ko Kumu Sise wulila ka taga fo Mopti ka taga Bandiagara ka taa Koro ka taa Bankas mɔgɔw bɔra ka kunbɛn fan bɛɛ n'a ma a mana se yɔrɔ o yɔrɔ dɔgɔnɔw n'u ka donso bɛ na Kumu Sise kunbɛn ka ji d'a ma u bɛ tɛgɛrɛ f'a kun mais a mana se yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ fula kelen ye ko ye fula combattant ye depuis yen Mali autorités kan k'a faamuya k'a fɔ ko in tɛ fulako ye mais an ka jamana marabaaw u tɛ kɔrɔlen de ka baara jate minɛ kɔrɔlen tun bɛ yen olu ye mun kɛ olu sera ka nin mun de kɛ u ye ɲuman min kɛ an k'o ɲuman ta u ye kolon min kɛ an k'o réparer tant que o ma kɛ yan an bɛ mɛn na dɛ mais anw de ta y'a ɲagama ye voilà. n k'a fɔ Mamadu Sidibe a ko ka gɛlɛn min ye fɛɛrɛ halisa fɛɛrɛ sen ka sɔrɔ o kuma na bi bi in na sigidalamaw yɛrɛ n'o ye dɔgɔnɔ jamanaw ye ko in bɛ ka lama bi kosɛbɛ o kuma na e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ hali sisan maaw bɛ se ka parce que sigikafɔw kɛra fɛn caman kɛra armée bɛ yen nka jugu yɛrɛ maa min ye jugu ye jugu sen da ka dɔn awa kɛlɛ bɛ kɛ cogo di bɛn bɛ na cogo di. ok je pense que kuma caman fɔra yan sisan mais kuma minnu fɔra ka tɛmɛ n'i ye kuma ninnu ta k'u fara ɲɔgɔn kan i bɛ min y'a la ni nɔgɔ t'o la n balimakɛ bɔra k'a fɔ sisan o ye tubabuw n'u ka ko bɛɛ u ye kɔnɔnajɛya kuma dɔw fɔ a b'a fɔ k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye ladilikan minnu dɔw fɔ an ye yan u ko wagati min na ni farafinw sera k'a dɔn fanga bɛ di cogo min ani dɔnniya kan ka di cogo min ko ni farafinw sera k'o jate maîtriser don o don ko farafinna bɛ lafiya a bɔra ka kuma dɔ f'i ye yan sisan n'i y'a ta k'a lajɛ tant que ne mana na ne b'a yira k'a fɔ ne fɔra min kɔ o ma foyi kɛ jamana kɔnɔ ni tiɲɛli tɛ n terikɛ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn fura mɔbali la an bɛ san 100 kɛ an tɛ bɔ an nɔ la yan ne delila k'a fɔ n ka kuma la ka tɛmɛ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ responsable ye diɲɛ kɔnɔ hali ni kɛra responsable dɔgɔkun kelen de mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ k'i ye min kɛ k'a bɛɛ ye kolon ye o tɛ yen ala t'o latigɛ mɔgɔ ma i n'a fɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ cogo si k'i ye min kɛ k'a bɛɛ ye ɲuman ye an ye nin kuma nin fɔ yan ka ca zéro violence la kabira ma surunya bi la depuis an t'a dɔn k'an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ yan an y'a yira mɔgɔw la jamana nin bɛɛ bɛ fa la jamana nin bɛɛ bɛ ba la n'i ye maliyɛn faga foyi tɛ bɔ a kɔnɔ ni maliyɛn tɛ mais mɔgɔkɔrɔbaw ye kuma dɔ fɔ yan kuma ni zana ye mun ye o ye k'a fɔ ko ni koko pɛrɛnna basa bɛ don a fɛ dɛ problème kɛra min ye
foyi tɛ jamana nin kɔnɔ kuma dɔ la min bɛ di a dibaga ma o y'a fɔ ka kuma la minnu kan ka wele kuma la olu tɛ wele ko kan ka di minnu ma olu ka ɲɛnabɔ a tɛ d'olu ma e bɛ fɛ ko ka ɲɛnabɔ cogo di 2018 an ye conférence de presse kɛ ne hakili b'a la yanni an ka initiative zéro violence lancée an y'a kɛ ni tarata wuli ne ye ayi fɛnw bɛ hali sini sɔgɔma an y'a fɔ ne Baɲangara i tɛ taa Baɲangara k'i bɛ dɔgɔɲɔnden ye k'a tɛ filakan f'i ɲɛna ala t'a latigɛ a tɛ yen u sigilen filɛ k'a tɛ dɔmɛ filakan na i t'o ye n'i ye fila 100 la don i b'a sɔrɔ 98 bɛ se ka dɔgɔnɔnkan na u bɛ dɔ f'i la mɔgɔ minnu ka sigi b'o cogo la mɔgɔ jɔn bɛ se ka taa fɔ yan ma faamuya b'a la mɔgɔ tɛ fila yɛrɛ ni dɔgɔnɔn bɔ ɲɔgɔn na n'u ka accoutrements tɛ kuma dɔw la mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn kan tɛ san 1000 sɔgɔmada joona fɛ n'an taara la wuli k'a fɔ k'olu yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn faga olu bɛ k'a kɛ tan hakili tɛ se ka sɔn a ma yɛrɛ an y'a kuma fɔ ka tɛmɛ mais a ye min fɔ n'o tun kɛra sisan tun b'a sɔrɔ solution dɔ sɔrɔla centre problème na ATT y'a kɛ ka dan yɔrɔ min ni IBK nana k'a sen da o la k'a bɛ dɔ k'o la IBK kɔfɛ an b'a fɔ minnu nana n'olu fana tun ye a ta ne hakili la n'a farala ɲɔgɔn a bɛ kun dɔ bɔ sa mais e mana fɔ min kɔ o ye min kɛ e ko k'o ye fɛn fɛn kɛ k'o bɛɛ ye kolon ye hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu y'o baara kɛ o ye e b'o mɔgɔ bɛɛ ta k'o lafili ka taa mɔgɔ kuraw ta ka na minnu tɛ ko ju dɔn u t'a ɲɛ dɔn k'olu bila o baara la a bɛ taa yɔrɔ jumɛn aw bɛ segin kɔfɛ de o de ka taa ɲɛ aw bɛ segin de donc an b'o problème kelen de kɔnɔ tan centre problème centre gestion ko de mais gestion ça c'est une certitude et sur tous les plans an y'a fɔ yan ka tɛmɛ allez-y yɔrɔnin dɔ bɛ yen nɔ minnu fɔ adamadenw bɛ se ka appuyer a la wagati min na centre kɛlɛ bunna ka bon i bɛ k'a ye Jɔnkunda nommé comme haut représentant pour le centre hali sa bureau bɛ ka fonctionner mais i b'a kalama Jɔnkunda ne ma deli k'a ye k'a taara centre la ko n tila ka kuma d'i ma i bɛ don a kɔnɔ mɔgɔw kun ɲinana voilà pour que ka fɔsɔn la mɔgɔ min tɛ dossier maîtriser n'i y'o bila baara la a tɛ taa yɔrɔ la mais o fɛn bɛ bali de o d'accord Sidibe donc c'est pour te dire tout simplement wagati min na nin kow bɛ daminɛ yan anw ye proposition dɔw kɛ et on s'est projeté même a wagati k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔw rencontrer parce que an y'a fɔ i mana siya o siya ta Bamakɔ yan dugu je veux dire i mana village o village ta i b'a sɔrɔ village ninnu répondant bɛ Bamakɔ yan de c'est vrai village o village i b'a sɔrɔ a fonctionnement yɛrɛ a répondant ba u bɛ Bamakɔ yan de depuis a kuma an y'a f'u ɲɛna conférence nationale modèle dɔ de tun don a ye jamana u ka mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan a y'olu wele fɔlɔ ban olu yɛrɛ dama k'u sigi fɔlɔ ka dɔ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna olu mana ci min bila ka taa village la k'a bɛ kɛ ten de village u piloté ni Bamakɔ directive de ye très bien c'est ça mais malheureusement a tɛ kɛ ten e bɛ taa mɔgɔ dɔ ta min yɛrɛ t'a dɔn bankasi bɛ yɔrɔ min yɛrɛ mɔgɔ min n'i y'o ta ko ka taa kuma bankasikaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ taa mun f'u ɲɛna a tɛ yɔrɔ min réalité dɔn a tɛ foyi dɔn a la a tɛ mɔgɔ dɔn mɔgɔ t'a dɔn a bɛ taa mun fɔ parallèlement ça an ye kuma kelen min fɔ o kelen de don tubabu y'a fɔ bɛɛ ko la nature a horreur du vide i mana yɔrɔ bila ko marabaga t'a la mais a marabaga ko a marali ko bɛ mɔgɔ minnu olu bɛna ta ka k'u sago kɛ ça c'est une évidence an ye min fɔ tan n'a sɔrɔ ko nin kun sécurisation kun kɛra chrétien don c'est à dire ka bɔ duguma ka yɛlɛ sanfɛ ne m'a fɔ ko sisan kun b'a sɔrɔ an sera Kidali dɛ hali n'an ye san 20 kɛ ka sɔrɔ an kun ma se Kidali mais a kɛra cogo o cogo an kun mana tɛmɛ yɔrɔ min ka segin kun tɛ ko kan bilen ne hakili la n'an bɛ baara kɛ an kana baara bolo nin bɛ se ka fiɲɛ kura wɛrɛ don an ka lakanabaliya la halisa wa mais ni fiɲɛ bɛ yen ka ban parce que min bɛ ka fɔ nin ta min yera fiɲɛ min n'a bɛ se ka mɛn sen na mais ça c'est min bɛ ka fɔ sisan ninnu fila bɛɛ bɔra k'a fɔ ni san 3 nin kɔnɔ mɔgɔ min fagara banka olu ka yɔrɔ la mɔgɔ min tununna olu ye gɛlɛya min ye ni san 3 kɔnɔ kabiri depuis bankasi dan na a ma deli ka kɛ o ma bɔ k'a fɔ sisan ça veut dire que quelque part ko kun kan ka kɛ cogo ma kɛ ten a gɛlɛyara cogo o cogo n'i ye nord ta k'a lajɛ nord ka bon siɲɛ 100 ka tɛmɛ centre kan o ye kelen ye filanan basigi donna ye filanan an bɛ yɔrɔ minnu na tawudenw ni menakaw ni kidaliw caman basigi b'a yɔrɔw la certes parce que n ye min fɔ la nature a horreur du vide o dogolen tɛ mɔgɔ la o n'an bɛ effort kɛ an kana effort kɛ a ka kɛ fankelen effort ye an kana effort kɛ a ka kɛ tɔgɔ effort ye an ka effort kɛ min bɛ parce que jamana maliyɛn i mana taa nord la o i mana taa sud la o i mana maliyɛn den kelen kunsigi bɔ i ye maliyɛn bɛɛ de kunsigi bɔ fo ka taa ala k'an kisi ka taa se nin bɔ ma moi je pense que au jour d'aujourd'hui u ye minnu fɔ n tan nin situation nin a kan ka repenser
sigi kan ka ko sigi kan ka ko ɲɛɲini parce que fɛn min don a ka bon hakili ma très sincèrement u bɛ ka kuma minnu fɔ k'a jate u ka kumaw b'a jira k'a fɔ olu kɛlen bɛ i b'a fɔ k'olu tɛ fasoden dɔw ye et ça c'est pas admissible normalement ça kan ka sɔrɔ centre de sécuriser la an bɛ ka bɔ centre la an bɛ ka taa nord la o jate kɔnɔ normalement a kan ka kɛ ten de a bɛ komi n'i ye sojɔ daminɛ sanfɛ k'i bɛna laban duguma a so bɛ se ka jɔ mais ne kɔni t'a dɔn a bɛ jɔ cogo min c'est la même chose mais n'i ye soubassement ɲɛnɛma jɔ a ka ca ala fɛ hali ni se ka jɔ a sanfɛ parce que hali ɲɔnɔ maraw ni farabugu yɛrɛ kɔsɛbɛ na an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ a kun basigira nka lakanabaliya c'est compliqué farabugu tɔgɔ donna mɔgɔw da tuguni tant que population yɛrɛ tɛ se k'i da ka sunɔgɔ a ye min fɔ finalement mɔgɔw b'a préférer k'u makun parce que i mana kuma i bɛ bɔnɛ i nin na à quoi ça sert à quoi ça sert l'État se doit de protéger la vie des citoyens c'est wajibi de mɔgɔ si se ko t'o la diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi solution bɛ ɲini o de kan ka ɲini mais jagoya armée kan ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na pour que mɔgɔw ka se ka lakana cogo bɛɛ la o wajibiya de d'accord voilà an y'o faamuya nka Jonko Adama Jonko min ye kuma min fana tun bɛ maaw da ka kɔn bi ɲɛ o ye tubabuw tun bɛ Mali la yan caman kɔni taara MINUSMA yɛrɛ tɔ tora tile damadɔ ye ale ka Mali bila tɔgɔw ninnu caman tɔgɔ tun bɛ maaw da k'a fɔ ko n'i y'a ye Mali lakanabaliya sen tɛ ka ban ko ninnu dɔw b'a ko kɔrɔ nka bi ninnu caman taalen don o kumana bi mun fana bɛ yen halisa min kɛn bɛ ka centre in ka a yuguba ka lakanabaliya don a kɔnɔ o kumana dɔnkɔnɔ jamanaw a bɛ se ka basigi cogo jumɛn na halisa aw minnu ye dɔnkɔnɔ jamana denw ye. Ok, merci. N'i ye dɔgɔnɔ jamana ta ani centre zone tɔ ninnu bon Cheikh y'a fɔ ko ni san minɛ ka na ko bɛɛ b'i bolo de kunna mais c'est vrai mais ne yɛrɛ kɔni fɛ a bɛɛ liyelen don n'i y'a ta ɲɔnɔ san ka yɛlɛ ka taa bila fo Mondoro ni zone in bɛɛ liyelen don a b'i n'a fɔ bi a filɛ ka Burkina ta min fɔ Burkina bɛ ka effort min fournir le long de sa frontière c'est-à-dire que ni an m'o effort ɲɔgɔn fournir Mali la Burkina ta mɛn o mɛn o fana a bɛ tila ka woyo ka tila ka woyo absolument tu vois donc o kelen don AES bɛ yen dɛ oui AES c'est un embryon a kan ka entretenir ka lawaleya ka baara kɛ ka ye terrain de kan bon sinon pour le moment n'i y'a lajɛ Burkina réellement wulikajɔ min bɛ yen si a ɲɔgɔn dɔ tun bɛ le long de la frontière hali bi ne tun bɛ k'u ka vidéo dɔ lajɛ o ka terrorisme min n'o ye bombardement kɛ ni drone ye min bombarder n'a échappé la dɔrɔn a b'a ɲɛsin Mali de ma journaliste yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko k'a filɛ nin ka taa Mali de fɛ ko mais a sera frontière la k'u y'o gosi bon olu yɛrɛ fɛ n'u sera ka don Mali la ka ban dɔrɔn o hakilila tigɛla quoi parce que Burkina ta opération ɲɔgɔn o tɛ ka kɛ Mali la ka sabu kɛ i n'a fɔ Cheikh y'a fɔ cogo min na sisan an ka mɔgɔ kɛlen bɛ ka minɛ ni siyako kɛlɛ ye donc n'i ko ka solution fɔ Jalo bi solution est palier par palier de sigafo non palier par palier c'est-à-dire que étape fɔlɔ bɛ yen étape par étape filanan bɛ yen sabanan bɛ yen étape fɔlɔ ye jumɛn de ye n y'a fɔ cogo min n bɛ segin o kan terroriste minnu bɛ taa ni ka segin la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ de ka kɛ k'olu ka taa ni ka segin jɔ o bɛ jɔ cogo o cogo dɔn ka bɔ mɔgɔw la o dɔnnen don o tɛ dogo Cheikh m'a f'i ɲɛna sisan o bɛ na moto 4 moto 5 o yɛrɛ ma ca bilen yɛrɛ o t'i n'a fɔ fɔlɔ i tun b'u ye moto 50 moto 80 i t'u ye bilen Burkina yɛrɛ bɛ ka fagali min da o kan hali Djibo affaire min kɛra kɔsan in na fagaliba min kɛra Mali terroriste caman de sara a la diinɛ wuru zone na mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka sɛbɛntiya nin waati in na olu yɛrɛ ka terroriste famana ka dɔw ye mais komi a baara ɲɔgɔn tɛ ka taa an fɛ donc n'u seginna ka na anw fɛ sisan dimi min donn'u la nord la ni dimi min donn'u la Djibo fan fɛ Burkina fan fɛ o b'o de bɔ an ka population na donc premier palier il faut que terroristes ka taa ni ka segin an ni ɲɔgɔn cɛ in o bɛ jɔ cogo cogo la o bɛ jɔ ten o tɛ mɔgɔ si ka baara ye o ye armée de ka baara ye armée de kan ka wuli sisan sous la base des renseignements et puis au renseignement ninnu fana ne b'o fɔ clair toujours an b'o fɔ mɔgɔ min bɛ se ka renseignement di u ma ka tɛmɛ donsow kan a tɛ yen mɔgɔ si kana yɛrɛ nɛgɛ o la Cheikh y'a fɔ sisan ko ni population ni armée nana ni i ye fɛn fɔ ni armée taara terroristes bɛ segin ka na est-ce que i population sɔrɔ min bɛ kuma bilen
Bon, en ce moment, donzo minnu bɛ yen olu de b'a fɔ bon an de y'an ni di ka ban y'an sacrifier an kɔni an b'a fɔ hali de fɛn bɛ bɔ a la. Donc o donzo ninnu kan ka kɛ un maillon fort de l'enseignement aujourd'hui. O kan k'olu jɔ au niveau la k'a sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ lakodɔnnen don k'a fɔ ko nin ye terroriste siyɔrɔ ye nin y'a dayɔrɔ ye k'a ta depuis ɲɔnɔ ka na bila fo Mondoro zone na a yɔrɔ bɛɛ kelen a dɔnnen don. Ne hakili b'a la yɛrɛ don min a bɛ di faamaw ma ne tun bɛ yen. Donc wulikajɔ ka kɛ olu yɔrɔ ninnu ka furan k'u jɛ fɔlɔ. Maintenant n'o banna an bɛna étape filanan na naturellement terroristes nalen comme u ye siyako de ta ka kɛ birifani ye ka don o kɔrɔ o sera ka mɔgɔw ɲagami ɲɔgɔn na k'u ka forokɛlɛkɔrɔ wuli k'u ka musokɛlɛkɔrɔ wuli k'u ka kɔlɔn kɔrɔ dɔw kuma wuli o kuma ninnu bɛ kɛ cogo min sisan mɔgɔ de kan ka kuma o ni ɲɔgɔn cɛ k'u sigi k'u labɛn mais là attention fɛn dɔ bɛ ka kɛ sisan hali ni terroristes taara ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni o fɛn in ma dabila an bɛ mɛn an tɛ ka basigi sɔrɔ. O ye jumɛn ye? An ka médiateur ka ca trop. Mɔgɔ minnu bɛ kuma la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. minnu bɛ na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ sigi ka fɔ a ka ca kojugu. c'est que an fa président kɔrɔ t'a fɔ sisan. mais est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ premier ministre ka bureau la commission spéciale dɔ sigilen bɛ yen ko centre pour la médiation quelque chose comme ça au centre o bɛ yen. commission nationale vérité justice et réconciliation o bɛ yen. colonel Ouagé ka ministère couture yɛrɛ ye réconciliation ministère de o bɛ yen. au kɔfɛ au ministère kɔnɔna na il y a une mission d'appui à la réconciliation o bɛ yen. au kɔfɛ gouvernement kɛlen bon n t'a dɔn sisan ni o ye HD ka lettre in reconduit sinon gouvernement kun kɛlen bɛ ka lettre spéciale kɛ ka di HD ma k'a ka bɛn ɲini mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ centre la. au kɔfɛ les associations comme Faso Danbeton beaucoup moi je peux te citer sans n bɛ se ka institution mugan compter ye n'u bɛɛ bɛ médiation na centre kɔnɔna na Diallo o bɛ se ka ɲɛ cogo di. fura se ne ka sɔrɔ hali c'est trop. ni ne y'a ye e ka initiative a bɛ ka na ni bɛn ye Sidibe ni Cheikh ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ keleya. ne bɛ keleya ne bɛ taa n bɛ n den ka don Cheikh hey kana i fɛn kɛ dɛ nin ni américains de bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ni français de bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'o tiɲɛ. an yɛrɛ y'a ye y a eu une guerre même entre Dionkunda et la primature ici. mission dɔ sen fɛ donc les missions de réconciliation se tapent les unes sur les pieds des autres. Donc, pour moi, aux zones qu'on a, il faut qu'au niveau de la présidence, ou au niveau du ministère de la réconciliation, Djekoul Doka Sigi, Mimeni Bela Djele Kabara coordonné. John de Beka Munke, Yoro Jumena, Akabara Jumene Niena, au Barabeseka Lade Yoro Jumena, faut qu'à don. Mais notre bébé tipo la nebe Benyi Nakoro, nebe Benyi na Bayangara, nebe Benyi Tomia, Obinya Chukudi. Donc hal ni terroriste bora ani ɲɔgɔn cɛ pour que basigi in ka se kana stabilité ka se kana fo réconciliation système de foi ka ye de ka se ka kan. D'accord. Troisième mana laban ni min ye ni nin bɛɛ kɛra ni mɔgɔ sigila n'u kumana n'u bɛnna an kana baara kɛ jeunes ka baara ko tulonkɛ baara jeunes ka baara ko la n'i y'a ye bi jeunes caman de taara i yɛrɛ sɔrɔ nin fɛn in kɔnɔna na terroriste sera k'u capter ka na n'u ye k'u taa don u kunkolo la. C'est-à-dire que au kumbe ka tile kɛ ka 1000 min ɲini ka kalo kɛ ka 1000 min ɲini n'o tɛ ka sɔrɔ terroriste sera k'o de d'u ma. Absolument. Donc c'est-à-dire que le travail l'emploi pour les jeunes centre kɔnɔna na et puis c'est bizarre quoi centre kɔnɔna na c'est pas le travail qui manque zone min ye une zone d'excellence en élevage. En agriculture. En agriculture, en pisciculture, Barati centre la kono kuma konti espace B, bara B mi be se ka valoriser ka centre génie bela jelen blala. Ola ni sogomada kelen ni mogo do nana ka fo ne ba fe ki bla ni mission na men di che an woni do ba mulo sande. Allah jeke o be maminu bla ka bomda kanike a bela jelen ni tara laje c'est des hommes tle kono ame fa kalo yɛrɛ kɔnɔ kɛ n'o ye 100 fila y'o ɲɛna o y'a cayalen. Donc il faut que o ka ɲɛnabɔ. Donc ni nin saba kɔni sera ka ɲɛnabɔ moi je suis sûr que stabilité bɛ na centre kɔnɔ mais ni saba bɛɛ n'i y'a ta ka bila minɛn kɔnɔ fɛn kelen min b'a bɛɛ tiɲɛ o ye ka kɛlɛ kɛ siyako kɛlɛ ye ni saba si tɛ ɲɛ sɔrɔ armée tɛna se ka baara kɛ ni armée ma baara kɛ terroriste tɛ taa population tɛna se ka ɲɔgɔn faamuya
baara ko kuma yɛrɛ tɛna se ka ɲɛnabɔ tant que ni siya ko kuma in bɛ yen. Cheikh, je te remercie. Cheikh hakili jigi kɛ yan tuma min na 2019 a fɔra ko siyako kɛlɛ don Toloba ko ni siyako kɛlɛ don ne Toloba ne de ye donso ɲɛmɔgɔ ye bon à partir d'aujourd'hui ne ye layidu di ne ka donso kelen ti bɔ kan kɔnɔ tuguni wa ni attaque kɛra yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ faamaw de ladɔnniya o ka na sécurisation kɛ Toloba ye kalo 6 de k'o la de juin jusqu'en décembre mais a kɔnɔna na mɔgɔ 68 de fagala à partir de janvier donso dɔw yɛrɛ de ko oui an bɛna nɛgɛjuru labila sisan o waati sera oui a kuma ka ca Toloba e kun ye kuma dɔ kun tigɛ k'a fɔ mission de bons officiers caman kɛra ani si ma nafa ɲɛ nka bi bi in na aw yɛrɛ ka jate la hali n'a sɔrɔla adamadenw ye fɛɛrɛw fɔ o ma fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw fana bolo min bɛ se ka kɛ ɲuman ye centre bɛ se ka basigi cogo min na. Bon fɛɛrɛ min b'an bolo a fɛɛrɛ man ca koyi jɔnko y'a bɛɛ de tɛ sisan nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a y'a f'i cogo min na an ka kɛlɛ fɔba ka ca kɛlɛ commentaire kɛba ka ca et puis kɛlɛ in u y'a yɛlɛma ka kɛ suguya sugu bɛɛ ye i y'a faamuya fo i b'a bi na ni Asimi tɛ mɔgɔ si tɛ se ka se jeni Bamakɔ yan mun de b'a ta a bɛ fɛn jeni parce que ale de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye o jamana ɲɛmɔgɔ de o de bɛ se ka ni kɛlɛ in ban a bɛ kɛlɛ in ban ni jumɛn ye i n'a fɔ u bɛ décret kɛ ka mɔgɔw nommer cogo min na dɛ langage dɔw de bɛ yen nɔ u bɛ décret de kɛ k'o langage banni ka bɔ Mali société bɛɛ la i n'a fɔ langage min ni mɔgɔ min ko Mali bɛ siya kɛlɛ la i ka minɛ i n'a fɔ Russie ani Ukraine cɛ u bɛ kɛlɛ min na n'i ko guerre Russie i bɛ minɛ ka datugu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Muguci kɔni guerre de ye o opération spéciale f'i k'a fɔ ko opération spéciale Russie yɛrɛ fɛ yen i y'a faamuya Ukraine de b'a fɔ ko guerre Russie ko ko olu bɛ opération de la Mali fana na yan nɔ fo mɔgɔw k'a bɔ u kunna k'a fɔ ko guerre de ko siya kɛlɛ de b'an fɛ yen o ye dɔ ye filanan fana ye min ye fo maliyɛn bɛɛ k'a santi k'a fɔ ko Mali bɛ degun kɔnɔ lakanabaliya degun kɔnɔ an tɛ se ka sa Bandiagara Bamako yan an ka dɛsɛ ka sunɔgɔ dɔnkɛlaw bolo absolument i y'a faamuya tant que o bɛ sen na mon frère Mali in tɛ se ka sumaya parce que fo maliyɛn bɛɛ k'a santi de ni maliyɛn bɛɛ ye kurantigɛ santi parce que a bɛ ka tigɛ fan bɛɛ don sinon bi ma kurantigɛ bɛ Mali la o munna bi a bɛɛ bɛ ka santi parce que a bɛ ka tigɛ bɛɛ de fɛ yen fo Mali fana kɔnɔ u ka mesure de ta k'a fɔ ko Mali bɛ degun kɔnɔ maliyɛnw de bɛ ka faga bon tant que maliyɛnw bɛ faga la n bɛ diya min bɛ yen nɔ n'an bɛ ka kɛ yan don o don an k'a jɔ o la bɛɛ b'a santi. i bɛ fɛ an ka bila état d'urgence de. état d'urgence très bien le mot man kɛ i y'a faamuya o y'a solution dɔ ye a solution dɔ fana ye min ye mɔgɔ de ye dɔrɔmɛ 1 minɛ. mais munna o état d'urgence in tɛ se ka kɛ centre la Kidal gouverneur kura taara sisan a ye état d'urgence bila sen kan k'a fɔ ko maa tɛ waati dɔ sera bɛɛ ka don so kɔnɔ munna centre la Bayangara région Bankas Koro ani Douentza munna o tɛ se ka kɛ yen. Kidal tɛ hali Badalabugu bɔ e bɛ ka Kidal ni Bayangara ni fɛn ninnu da ɲɔgɔn na Kidal ye dugu fitinin de i y'a faamuya Kidal in ye drogue de n'i y'a kɛ Mali na dɔrɔn a bɛ sɔrɔ. oui mais région min don mon frère u kɛra région ye parce que marifa tun b'u bolo an kun b'u bɛ bɛn na u kɛra région ye sinon Kidal ninnu de man kan ka kɛ région ye mon frère ni cousin don u se ka foyi kɛ n'o la i y'a faamuya Bandiagara ninnu ye yɔrɔw Bandiagara ye mɔgɔ b'a ko ni mɔgɔ ko Bandiagara a bɛ kɛ mɔgɔ Bandiagara dugu kelen de Bandiagara ye commune 21 de Koro ye commune 16 de Bangas ye commune 12 de e ma ko pays dɔgɔ wa parce que jamana de don i y'a faamuya o de Kidal tɛ se ka da quoi Kidal ka maliyɛnw ka dɔrɔgu ye a n'a bonya n'i ko Kidal dɔrɔn maliyɛn bɛɛ bɛ oui état d'urgence bɛ kɛ Mali kuturu yɛrɛ kɔnɔ a bɛ kɛ Mali bɛɛ de la mon frère nka mais zone minnu bɛ yen zone minnu bɛ yen zone minnu bɛ yen nɔ olu de ye zone ye pour que Jango ye min fɔ terroristes ka tɛmɛ sira u bɛ dɔn yɔrɔ min na u ka se ka dɔn n bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla n bɛ ka ɲininkali min kɛ n'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye ne bɛ k'o de fɔ e ɲɛna o tant que maliyɛn t'a santi Bamakɔ yan ko maliyɛn dɔ bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni m'a f'i ɲɛna ko sisan ko Mali fɛn bɛɛ bɛ Bamakɔ yan de wa i y'a faamuya Mali fɛn min f'i ɲɛna gouverneur ni anw ye ɲɔgɔn ye o don a ko tuma dɔ la armée yɛrɛ pɛrɛlen k'u bɛ taa opération kɛ dugu la mɔgɔ de bɛ sɔrɔ Bamakɔ min bɛ wuli ka taga o armée kelen ɲɛmɔgɔw baara k'a fɔ ko bon ne ka dugu de ye nin ye i ka mɔgɔ bɛ fɛ ka taa nin dugu in na n'a yɛrɛ bombardement kɛ a bɛ tiɲɛni de kɛ dɛ tourisme kelen t'a dugu la an ka dugutigi kɛlɛ de bɛ yen walima anw ni dɔgɔnɔw de bɛ ɲɔgɔn na ou bien an ni filaw de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ t'o kumaw kɛ dɔrɔn ka opération yɛrɛ la sa ni opération ye baara kɛ o la sisan nɔ déjà que a y'a alerté o b'a yɛrɛ k'a fɔ a y'a kuma fɔ dɔ ɲɛna yanni a ka taa yen o armée bɛ siran k'a fɔ ko n'a taara ko kɛ yen nɔ n'a kɛra erreur dɔ ye dɔrɔn tɔgɔ da armée kan i y'a faamuya
fo Mali bɛɛ ka santi k'a fɔ ko centre ka gɛlɛn n'o kɛra solution dɔ bɛ sɔrɔ a la i ko MINUSMA ne kɛra maa fɔlɔ ye Bandiagara min ye vidéo kɛ MINUSMA k'a don mɔgɔw ko ne ka boli ka dogo n ko n tɛ n dogo an ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ da MINUSMA kan ko MINUSMA de bɛ k'an ka terroristes financer o de tun bɛ fɔ an ye a wagati la an ye marches kɛ ka meeting kɛ Bamakɔkaw dɔw minnu wulila ka fugulabilenman dɔw kunna ko a ba MINUSMA a wagati la u k'an ma k'an ye terroristes ye ko parce que k'an bɛ ka MINUSMA gɛn ko Jadis ko MINUSMA ka taa k'an fana ko MINUSMA ka taa ko kɔrɔ k'an ye MINUSMA ka complice ye o fɔra anw ma yan mais bi olu de bɛ ka kasigi bilenman don ko MINUSMA ka taga fɔ min karilen filɛ nin ye Koro ni Bandiagara ni Bangasi cɛ fɔ min karilen don ni MINUSMA tun bɛ sisan b'a sɔrɔ a plan dilanni ko kuma tun bɛ sen na mais hali bi gouvernement ministre ma taa ka taga ɲɛ dɔ point kan alors que point in ye point do ay kariko caman kɛ point in ye an nin de point ye pays dɔgɔ nin de mɔgɔ tɛ min tɛ boli a kan i bɛ bɔ Sebali ka taa fɔ Burkina n'i ma boli point kan i tɛ se ka taga mais k'a fɔ ko ministre wulila ka taa constat kɛ k'a lajɛ hali n'u bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na halisa o si ma kɛ a b'o cogoya la i y'a faamuya et puis min yɛrɛ bɛ k'an dabaliban nin bɛɛ la fɔlɔ ni dugu jenina ou bien ni yɔrɔw karila nin cogoya la maa dɔw bɛ bɔ u jɔyɔrɔ la mais bi o bɛɛ dabila la malheureusement i b'a ko foyi quoi c'est comme ça mais Diallo tant que e ma bugɔ tiɲɛni na ni ne bugɔra a tɛ se ka faamuya cogo si la ni ne y'a dɔn ko Diallo bugɔra nin tiɲɛni na ne tɛ se ka segin o tiɲɛni kan quoi fo chaque fois ka to ka bi kuma dɔ la an ka jamana ɲɛmaaw kan minnu bɛ k'an mara quoi n'u y'a ministre n'a directeur ni a fɛnw ye ni min dɛsɛra dɔrɔn u k'o bɔ yen quoi o la ni min bɛna u nɔ la o baara kɛ ka ɲɛ quoi mais depuis ninnu nana transition mɔgɔ depuis an nana k'a fɔ ko centre la ko dugu dɔ cira ko mɔgɔ dɔ bɔra nɔ la an m'a ye fɔlɔ vraiment an tɛ ka faamuya quoi au nom de Dieu. D'accord fɛɛrɛw bɛ kɛ jumɛn ye aw ka jate la ka nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya sigikafɔ don wa walima mɔgɔw kɔni ko mana kɛ cogo cogo ayiwa a bɛ laban sigikafɔ in de la. Je crois que i ka ɲininkali kɔnɔna la sisan i b'a ale teliya dɔɔni problème t'a la ale sera kuma dɔw ma yan sisan alhamdulilayi rabil alamina mais kuma nin bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen de o ye jumɛn ye tant que jamana ko ma kɛ jamana ko ye tant que jamana ko ye mɔgɔ ko ye jamana t'a yɛrɛ sɔrɔ jamana ye continuité de ye n y'a fɔ n ka kuma dɔ la yan ka tɛmɛ mais n b'a walawala dɔɔni miniti 2 pour que an bɛ se k'a tɔ faamu hali bi jamana n y'a fɔ yan ni e nana e nalen kɔ ni e ko ko mɔgɔ minnu fɔra e kɔ k'olu ma foyi kɛ n'olu tun ma fɛn kɛ e nana min sɔrɔ e tun tɛ n'a sɔrɔ yen an y'a proposition kɛ yan ka tɛmɛ jamana ni complexité bɛ cogo min mɔgɔw tɛmɛna jamana nin kɔnɔ yan responsables tɛmɛna sur le plan sécuritaire sɔrɔsiw b'u la gendarmew b'u la policiw b'u la centre nin i b'u la jɔ u b'a f'i ɲɛna centre i t'i jɔ yan fɛ mɔgɔ tɛ se ka don n'a ma tɛmɛ yan taa yan fɛ mɔgɔ tɛ don n'i m'a ye n'a y'an fɛ hali n'i da ka sunɔgɔ i bɛ mɔgɔw ye kulu sanfɛ a bɛ tenitigi tɛmɛna jamana nin kɔnɔ yan minnu b'a dɔn i b'a fɔ k'u b'u tɛgɛ dɔn cogo min an y'a fɔ an ka kuma la yan ka tɛmɛ mɔgɔkɔrɔbaw ko ni tasuma ye so minɛ ko ji bɛ kɛ k'a faga mais ko ni tasuma ye ji minɛ hakili de b'a faga n y'a fɔ n ka kuma dɔw la ka tɛmɛ yan ni jamana ɲagamina nin ye ne ta ye nin y'anw ka fanga de ye nin ye nin ye o tɛ yen jamana ɲɛnabɔli de ye priorité ye o prioritéw kunna anw bolo transition nin wagati tun tɛ se ka sɔrɔ Mali kɔnɔ yan min tun bɛ se ka maliyɛnw ladon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ka tɛmɛ nin transition nin kan a tɛ sɔrɔ bilen mɔgɔw ye jigi min da transition nin kan n'a ma tila ka taa o sira fɛ a barika bonyara dɛ anw bolo nin transition nin nalen c'était le bon moment k'a ta général Musa Tarawele ala ka hinɛ la u ka wagati la mɔgɔ minnu ye poste kɛ jamana nin kɔnɔ yan minnu ye u seko n'u dɔnko yira sɔrɔsiw b'o la gendarmew b'o la policiw b'o la n'u bɛ yen n'u ma sa hali n'u bɛ retraite la anw y'a ɲini jamana nin ɲɛmɔgɔw fɛ a y'u wele a ka commission dɔ sigi a bɛ fɔ fɛn min ma ko commission des sages mɔgɔ fɛn fɛn tɛmɛna minnu ye directeur des services de renseignement y'a kɛ ka tɛmɛ an y'u bɛɛ wele mɔgɔ mɔgɔ nana n'u ye chef d'état-major général y'a kɛ ka tɛmɛ a y'u wele a ye nin bɛɛ bɛ ko dɔ dɔn sa a y'u wele u k'u sigi u k'u miiri
u miiri min ye jamana ni sécurisation na u k'a kɛ gafe ye k'a di aw minnu bɛ baara la ma n'a ma jamana labɔ a b'a la to wa a b'a labɔ mais ni aw nana aw ko ko minnu tɛmɛna n'i bɛ baara ɲɛdɔn ni mɔgɔ ma t'i nɔfɛ a fɔ yɔrɔ t'i bolo i bɛ mun de kɛ mɔgɔw bɛ so kɔnɔ bi mɔnɛ min b'u sigilen na mɔgɔkɔrɔbaw b'o de fɔ an ye ko ɲɛdimi kilisi a ɲuman bɛ f'i ye n tɔ kɔnɔ mais a tɛ fɛn ɲɛ a yɛrɛ ye an bɛ nɛgɛjuru labila yanni nɛgɛjuru ka labila a ye MINUSMA ko kuma fɔ yan alhamdulilayi rabil alamina parce que kuma min fɔra mɔgɔw ye k'u bila erreur la ani min tun ye tiɲɛ ye kelen tun tɛ ne hakili la hali insécurité min bɛ yen ne a liélen bɛ parce que nombre min b'anw bolo a nombre t'anw permettre ka population maya ka territoire maillage complet kɛ n'an tun ye baara kɛ ni hakili ye condition minnu anw yɛrɛ bolo an tun bɛ se ka MINUSMA utiliser a la ɲani an tun k'u gɛn an tun bɛ se k'u utiliser a bɔ ɲɛsinya ka sɔrɔ c'est à dire que an ka jamana ko bɔ an yɛrɛ la sa anw fɔra mɔgɔ de ko mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɔ an kɔ mɔgɔ si se ko t'o la diɲɛ kɔnɔ an kana jamana ko kɛ min bɛ anw arranger min b'anw permettre ka to yen an ka b'o kɔnɔ tant que an b'o kɔnɔ jamana t'a yɛrɛ sɔrɔ parce que fanga ye ala ka wagati de don n'a bandon sera mɔgɔ si se ko t'a la diɲɛ kɔnɔ hali ni jinɛw de nalen bɛ k'i ta k'i kɔrɔta ni ala ye don min fɔ seconde tɛ fara kan mais i bɛ se ka min kɛ n'o bɛ to yen diɲɛ kɔnɔ o ye ka baara kɛ baara min hali ni sara mɔgɔw b'a fɛ ko karisa ni nin karisa tun tɛ sisan tun b'a sɔrɔ nin tɛ tan ne hakili la jamana kan ka mara n'o miirina de ye an bɛ nɛgɛjuru sira labila 65 65 50 50 o ye an ka sɔrɔ sira ye min ye an ka baabu ye a bɛ min kan bi o ye halisa jamana camancɛ bolo Mopti Segu mara dugumisɛnnin caman de bɛ bi sunɔgɔ tigɛlen bɛ ka bɔ olu ɲɛna min ye mobiliw ye olu n'u fajamaw bɛ tunu min ye maaw ye olu bɛ jaso ka taa n'u ye mugu bɛ bila dugumakolo jukɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman nin kɔni ye waleyaw ye bi min kɛmɛ ka maaw sɛgɛn bi kosɛbɛ maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka kuma na nin bɛ ka kɛ cogo di jamana kɔrɔnfɛlan don kidali maraw caman bɛ yen bi maaw nisɔndiyara o minɛni na k'a fɔ ye ko jamana camancɛ ko halisa o yɔrɔw lakanabaliya bɛ yen nɔ o tuma an ka baabu bi nin de ka bi nɛgɛjuru sira bɛ aw minnu bɛ k'an filɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn jama ko di a tulo bɛ ale de la 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ni maa min bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ walima ni maa min bɛ fɛ ka dɔ fara an ka maa welelenw olu ka hakililata kan mɔgɔ b'an ko ka ban Ansu Ansu balimakɛ i bɛ tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ani i b'an wele ka bɔ min i bɛ ɲininkali kɛ Sunkalo Jara don ka bɔ Bamakɔ Kalabankura Sunkalo bisimila saha diyara n ye sani n ka n da don kɔrɔfɔ la n bɛ radio ɲɛmɔgɔso n b'a jamakulu bɛɛ fo diyara n ye mɔgɔ minnu bɛ plateau kan n b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ ne ye jɛmu in daminɛ cɛmancɛ la dɔɔni a bɛ komi n'a fɔ n ye faamuya dɔw kɛ n'i ma yɔrɔ minnu faamu a bɛ don sira ne bila sira parce que kuma bɛ basigi de ko kan jamana in kɔnɔ Mali ye jamana dɔ de ye n'i ko ko basigi bɛ fɔ adamadenw yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na de an ka jamana in kɛlɛ mun b'anw dala bi o a kɛlɛ daminɛna don jumɛn a kɛlɛ kuntagala ka jan depuis ni indépendance talen kɔfɛ ko in kolokololi daminɛna ko in kolokololi daminɛnen ka se bi ma n'i ma fili a bɛ suma de mɛ a tɛ ban n'a sumana a bɛ dɔɔnin kɛ a bɛ wuli n'a sumana a bɛ dɔɔnin kɛ a bɛ wuli a bɛ kalaya tuma minnu na a bɛ komi n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ élection kɛ wagati min na ka mɔgɔ kura sigi kɛlɛ bɛ wuli jamanadenw yɛrɛ ye jateminɛ dɔ de kɛ o kɔnɔ k'a ye k'a fɔ nin baara min bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ a bɛ komi n'a fɔ miirina wɛrɛ b'a la o de nana wolo k'u ka jamana tila an bɛ mun na bi an bɛ kɛlɛ banni de kɔ. Oui Sunkalo waati bɛrɛ t'an bolo ni ɲininkali de b'i bolo walima ni i bɛ se ka kuma surunya an ka se ka garisɛgɛ di maa wɛrɛ ma. ɲininkali min bɛ n bolo n ma d'a la jɛmu yɛrɛ bɛ ka kɛ cogoya min na ne ni olu jamakulu o tɛna se ka ne ka ɲininkali jaabi. I bɛ ɲininkali fɔ kɛ ni jaabi b'u bolo u b'i jaabi. parce que aw ka jɛmu in sigilen n'i ye faamu a bɛ komi n'a fɔ a sigilen mɛ i b'i hakilina dɔ de ɲininkali kɛ ninnu na ninnu k'u jaabi ninnu ka émission ninnu miirina ni eta tɛna se ka kɛ n ye o la n bɛna radio tigɛ n bɛ n ta kɛ lamɛnni ye. Ayiwa a bɛ n kɔnɔ jɛmukan de don i b'i hakilina fɔ
mais ɲiningalikɛla ninnu bɛ ka kuma tɔgɔ n'i ye ninnu ɲininka olu bɛ n'u hakilina de fɔ an bɛ dumuni ka kuma an bɛ fɛ ka fɔ a bɛ ɲini jamana ko la ninnu tɛ se k'an ka miirina jaabi ayiwa o tuma ni ɲininkali t'i bolo an b'i fɔ weleli la 65 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sɔrɔ sira ye ni maa min bɛ fɛ k'an sɔrɔ ka ɲininkali kɛ walima ka dɔ fara hakililaw kan allo allo n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min oui Adama sɛgɛnbali ɲinɛbali Adama ayi bisimila an b'i fo k'i ka invité bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye a yɛrɛ sera tilali kɛ cogo la dɛ dɔgɔnɔ 2 ni 2 an bɛ Sɛmɔri fo kuma caman b'a ka cɛsiriw ye k'an tɔgɔma yɛrɛ fo kosɛbɛ ani Siribe depuis funu ye baara minnu daminɛ k'alisa k'Ala k'u cɛsiri a la ne yɔrɔ min faamu ninnu olu ka kuma na dɔɔnin an b'a ye u y'a fɔ ko sigikafɔ minnu kɛra nka ne yɛrɛ ka jateminɛ na ne b'a f'u ye n ko sigikafɔ ninnu ma kɛ bɛnbɛn de bɛ e ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na parce que ne tɛ siya ko logique in kɔnɔ quoi o ye mɔgɔ wɛrɛw ye bɛ kuma minnu fɔ imposé an kan an ka se ka kuma fɔ ten ne b'a ye kɛlɛkɛbaga fila e ye kelen ye e n'o bɛ ka kuma e ni dɔw de bɛ taa sigi ka kuma kɛlɛkɛbaga fankelen yɛrɛ e ti k'o ye e ko k'e ye sigikafɔ kɛ e taara i yɛrɛ ɲɛnajɛ de wa ou bien e taara bɛnbɛnbɛn de la wa walima sigikafɔ de kɛra parce que u ka fɔ la a bɛ komi kungo kɔnɔ mɔgɔ ninnu tɛ ye sigikafɔ ninnu kɛnɛ kan o b'a yira sigikafɔ ma kɛ duguden minnu yɛrɛ dama ka hakilinaw ye kelen ye olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma ani Adama ye kuma dɔ fɔ ne bɛ don ADR hakilina in na ni kuma fɔ yɔrɔ cayara ou bien kuma fɔbaga cayara a bɛ se ka na ni ko tiɲɛni Toma Sankara ka kuma dɔ don ko guerre wagati de ko business ɲumanw bɛ se ka kɛ an dun b'a ye an ka jamana bɛ guerre la sisan mɔgɔ caman bɛ profiter an bɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ se ka ɲɛnabɔ il est temps jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka leçon tirer k'a ye an ye nin tɔn ninnu caman nana k'a bɛ fɛ nin kulu ninnu bɛɛ ka se ka ci ka kɛ kulu belebeleba kelen ye ni sigikafɔ n'an bɛ taa ni sigikafɔ sira ye an bɛ taa n'o ye n'an bɛ taa ni kɛlɛ yɛrɛ sira ye an ka taa ni kɛlɛ ye kɔfɛ o m'o ye proposition minnu kɛ ni an bɛ se k'olu fana ta ka dafa ayiwa ni ko i Jalo ka lamɛnbaga bɛɛ fo i Tarawele an b'i fɔ Adama ka wele a tɔgɔ di i ka sigidalamaw bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛjuru sira b'aw ka bila la 65 65 50 50 jama ko di jamukan an b'ale de kɛnɛ kɔnɔna la allo allo n balimakɛ i bɛ arajo fa walima i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ wa i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ ou bien i bɛ arajo fa pour que an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ oui i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ sinon an tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ i bɛ télé faga ou bien bɔ a kɛrɛfɛ pewu a taara ok ni maa min y'an wele ayiwa n'i y'an sɔrɔ ka ban i bɛ télé to yen an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ allo allo an ce an b'a ni ce n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min jɔnni don ne tɔgɔ ye Birama Tall ka bɔ Kati Birama awɔ Tall Birama Kane Tall Tall awɔ ka bɔ Kati ne b'a fɛ ka invité ninnu ɲininka Adama Jonge ani Seku Umar Toloba Seku Umar Toloba ani Adama Jonge ne b'a fɛ ka olu ɲininka awɔ an tulo b'i la comme ne ye Bankal Sky Bankal quartier dɔw bɛ ko le quartier de Futanke mɔgɔ ko si tɛ yen bi quartier in kɔnɔ o kuma terroriste de y'a gɛn wa jɔnniw de don o kɔfɛ Baɲaŋara fɛnɛ dugu baden de wulila IBK kile la hali olu marché la Bamakɔ yan ko olu tɛ publicité ko la ko publicité olu ka milice ka poste wuli o kuma o waati kun ye siɲɛ kɛlɛ mais bi kɔni siɲɛ kɛlɛ tɛ quoi ne bolo u ka tiɲɛ fɔ o de ka ɲi ni fura bɛ ka ɲini bana la Tal n'i bɛ ɲininkali kɛ i bɛ ɲininkali kɛ nka tiɲɛ fɔ o ye kuma wɛrɛ ye i b'i ka ɲininkali kɛ ni jaabi b'u bolo u b'i jaabi nka ka tiɲɛ fɔ ayiwa bɛɛ n'i ka tiɲɛ don 65 65 50 50 allo an ce an b'a ni ce n balimakɛ i b'an wele ka bɔ min n b'aw wele ka bɔ Tɛnɛnku ka bɔ min Tɛnɛnku awɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu bon ne tɔgɔ Bureyisi Bayisu Dawuda bisimila Bayisu
wa i bisimila an tulo b'i la Bayisu oui Bayisu an y'a mɛn n ko an tulo b'i la tɛmɛ n'a ye aw ka émission fo k'a lamɛn quoi émission de lamɛn quoi o diyara n ye ok o diyara n ye Bayisu aw ka émission quoi a diyara n ye trop n bɛ to k'a lajɛ quoi o diyara n ye kojugu an b'i fo an b'i tɛnɛnkuka bɛɛ fo d'accord Musa an bɛ maa wɛrɛ ɲini ale ta ye foli ye maa fila an b'o ɲini 65 65 50 50 jama kodi an b'ale kɛnɛ kan allo n balimakɛ i bɛ bɔ télé kɛrɛfɛ n b'a ni su i b'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu ayiwa bisimila Baɲaŋarakaw dun an b'i lamɛn voilà sisan o bɛ min fɛ autorité ninnu olu t'a fɛ kɛlɛ de ka ban cogo di voilà sisan n bɛna o jaabi d'i ma quoi donsow bɛ yen dole ka minisɔnw bɛ yen u bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka bila armée ɲɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ninnu bɛ se k'o yira o la olu y'o da den o la k'a fɔ ne kelen k'a don o tɛ se ka fɔ ko mago tɛ foyi la o sisan ni aw fila ka minisɛnw ni ka donsow fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka bila armée ɲɛ ka yɔrɔ yira o la ka larawili kɛ n'o kɛra tile kelen tile o la yanni kalo ka ban yɔrɔ o y'a sɔrɔ santiri kɛlɛli de ban ayiwa ne nin b'a kɛ n tɛ taa o paseke armée bɛ taa o bɛ bɔ DSS o bɛ tila ka na o bɛ fulaw gɛn ka bɔ yen ka donsow ka dɔgɔnɔnw gɛn ka bɔ yen o tun tɛ se ka ban cogo di ala ne bɛ aw bɛɛ ko ayiwa a diyara n ye k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bila armée la o bɛɛ ka don santiri la ka larawili kɛ n'o kɛra kɛlɛ in bɛ ban ayiwa u tulo b'i la an b'i fo an bɛ Baɲaŋarakaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na a fɔra k'a fɔ Baɲaŋara lakanabaliya bɛ yen an bɛ dugawu de kɛ ala ka na ni basigi ye Musa an bɛ maa kelen ta an bɛ sɔrɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma k'u ka kuma kuncɛ kumaw fɔ allo n balimakɛ ni su i b'an wele ka bɔ min Gawo i tɔgɔ ni jamu Siribe bisimila Siribe n ko i bisimila an tulo b'i la voilà n b'a fɛ ka participer émission in na bisimila Siribe awa ni ce awa bon voilà n b'a fɛ ka n da don dɔ na baro in na c'est-à-dire balima ninnu b'a la mun fɔ réalité bɛ yɔrɔ min fan fɛ yɛrɛ parce que toujours il y a les vrais acteurs qui manquent parce que n'i ye waleya dɔ ta hala an fan fɛ n'o ye Gawo fanfɛla ye o problème kelen bɛ yen donc parce que n'i ko sisan c'est comme taa ni banabagatɔ ye bon mɔgɔ min bɛ ɲɛdimi furakɛ ani mun bɛ kɔnɔdimi furakɛ voilà o tɛ kelen ye bon n'i taara k'a fɔ k'i ye ɲɛdimi to di kɔnɔdimi to mako b'o furakɛ donc toujours hali ni dɔgɔtɔrɔ do i bɛ taa sɔrɔ a spécialité tɛ quoi donc ne me c'est pour dire que tous les problèmes qui est là aujourd'hui dès le début comment les vrais acteurs mun kan ka réconciliation bɛɛ kɛ a ma kɛ de quoi vrai acteur e yɛrɛ ka jate la vrai acteur ye jɔn de bon vrai acteur ye jɔn ye ni ne e kɛlɛla sisan pour que bɛn ka kɛ il faut que e ka sɔrɔ ne ka sɔrɔ dɔgɔnɔ k'e kana a ka na bɛn kɛ mais ne e kɛlɛla u taara ne dɔgɔnin wele ou ne balima dɔ wele ka na dɔgɔnɔkɛ bɛ se ka na bɛn cogo di est ce que ne balimakɛ ou ne dɔgɔnin bɛ se ka ne remplacer o position na o tɛ kɛ o toujours i bɛ taa sɔrɔ forum minnu kɛ c'est à dire forum kɛ famille par famille dɔrɔn de o sinon forum ko kɔni Mali la depuis 2012 na bi a kɛra c'est à dire mɔgɔw ta kɛ wari ɲini ani place ɲini ko de ye quoi mais Mali ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ de filɛ nin ye koyi. d'accord a faamuna. si tu vois tous ces problèmes jusqu'à présent. Siribe waati y'an tan tɛgɛ ma an bɛna kuma laban di an ka maa welelenw ma joona. an bɛ mun fɔ c'est à dire an bɛ tiɲɛ de fɔ gouvernement ye. n'u sɔnna u don n'u m'o sɔn fana o de don quoi. c'est à dire maa caman b'u nɔfɛ u b'u yɛrɛ intérêt nɔfɛ u tɛ population ka intérêt nɔfɛ. ayiwa. Voilà. Donc il faut que les vrais acteurs, toujours les vrais acteurs, Ougana, tu m'as famille. Les vrais acteurs, c'est pas parce que tu es venu du Gouvernement, tu m'as bureau là, avant de la on sait que
mais chef de village mo me non lu be se ga ñoo na be na tami mo sigé be bo mo wéré law aso be o be ne o be télé o parce que ta sunu ni village ñoo ti tani sa o fe village to walo jodi mais si ali problème pour aller faire war so ali ñel ali de kaleno ali da projet que kana ga ta mo lebe ate vrai acteur non soro aywa d'accord ami fo ga wele la Sidibé wati an tantege ma kaban Sidibé an yi ka kuma fam donc une fois que ni projet an yi ka kuma fam Musa bi aketo ambe oui an yi ka kuma fam mi fo ko sebe Sidibé ambe gawo kaw bela jele fo ni wati na la cité des Askia ambe fo wa amina studio konna la amina kuma laban janga ma wele ma Adama Jonko mi tay fanfe ye mawula me minute sabade bambulo mina minute tlaw nyonto kelengele minute kelengele odi bambulo jona awa ye mawula me ye mustomo wa ni fere jona d'accord nye Brahim Matal ka bo Bankas nyale ka nyingali me ako quartier do be Bankas ko futanke ko mo cité ko yala o mo nunu ko o tarati ko di ay galon de tigé bon c'est pas très poli de dire comme ça mais voilà ka kuma ni tienté bi Bankas à maire adjoint premier adjoint au maire c'est Hamassi fula de do Bankas préfet adjoint bi c'est Sidibé donc ni fula ko kele ni dogono ko kele do dogono minu be Bankas olu bete se ka je ka dese préfet konaw ka gele o se ka je ka dese ala alors mais nous sera ka dugu kuturu gain ka mo gain ka bo Bankas bela Hamassi premier adjoint au maire parce que dese ola galondu ça ni mo nu nana Bamako ci ko na ambo be don ko o fana fo don de bina mo de convoi organisé ka mo jago ya ko lawli ka boy ko do karu kono ka no Bamako ya ka no blabla yoro la d'accord ka kle plaqué ko sutoni ka soro ko blabla o bana ka ba oui ka soro ko blabla am ne journaliste ni na piste do dima réfugié zone minumbe ay ta nyina ngalga mo nana nu ye chugo mo ba be expliquer wi o ya do tromper redi ko do kar kono ka no boya ko kelebe ka soro ka kelere masugo dugula pour que ku filmer ko ira jiena ko flaw gena ka to o kofe ka projet do labe ka wor soro amene be kalama abe fo do minaw inshallah aba toloba Cheikh Mar tolo jona nga seka kuma laban bi di ma ka jalo mi fo ki wala mandon e ga birin sumane be tugo mina baro ka tugo mina e ka an ken tugo mina shin wala na wati bodo ina wala fama shin wala kala nyanga baro nge fo no kono be min kono fo bela jilen ka bo akuna ka fo ko shia kele be centre la kren na la pays dogo na no e kuro Bangas douanza banjagara yi shia kele sa ka an fi ani flow an kadi ani bamanan kadi ani dono ani bobo kadi ani be kadi pour preuve saluna sini dono ga festival be ke sanusa badala ya ko festival ko banya oui a invité comme donneur ku flawdi taptar plaku salo kera oui saluna sini ale nyina o place bi ya fumya anti sika fuike nama anga flow tu an ko kake amba fo kanga flawdi dono tellement an tiejara amba fo kanga flow ya fumya parce que wulu banga michu gain ande be Sénégal ka duma o be nono dama tu vois ainsi de suite quoi o kama amba fo mali gouvernement yi avec a sira minye ni o de ye ka fo ko na wulila ka keleke ku bina fo ka be shia kelela ako bo akuna d'accord tant que asigilima yoro la avec a sira minye o bita soro yi parce que mogo ba commencer ka tike etala bo di mogo tike etala do mogo be surtout ranyinu yoro la no kera do ama jamana ma d'accord vraiment ala kana ni be mali ko amina Sidibé oui makan kurun kelen men bi bolo makan kelen min be ali bi o ye ka ala deli bɛɛ ni kelenya min tun bɛ ni jamana nin kɔnɔ yan n'an bɛɛ kɔrɔbayara k'u sɔrɔ yen hali bi ala bɛ se ko bɛɛ la o bɛn n'o kelenya a ka segin n'o mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kelen filanan k'a ɲini autorités fɛ n'a tɛ janya k'a ɲini autorités fɛ jamana ko u ka jamana ko bɔ mɔgɔ ko la u ka jamana ko kɛ jamana ko ye mɔgɔ si tɛ se ka jamana ko kɛ jamana ko ye k'i bɛ tila ka nimisa ala ta latigɛ mais mɔgɔ ye jamana ko kɛ yɛrɛ ko ye foyi t'a kɔfɛ ni nimisa tɛ ala k'an n'a cɛ janya hakɛ to bɛ nin ka sali la Mamadu waaleykum salam an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Mamadu Sidibé initiative zero violence o ɲɛmɔgɔba ye ka taa se Cheikh Mar Toloba min bɛ ka taa se jɛrɛjɛkulu min n'an kama ko mouvement Baguiné So olu ka secrétaire à l'organisation do Adama Jonko
min ye collectif des jeunes du pays Dogon olu ka kuma lasela do ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadou Diallo ayiwa o diyara n ye ni ala sɔnna n'o don kunna o diyara n ye dozo banfula an bɛ jɛmukan kuncɛ ni nin ye fulaw dɔgɔnɔnw an bɛɛ de ye kelen ye hali ala k'a basigi Musa Sanogo bolo tun bɛ nɛgɛ la radio fan fɛ ka taa se télévision joliba min ye Augustin Eshubi Lamine Kulubali Mulayi Ture ani Salimata Wederago ani Isufu Sangare Musa Haidara ninnu bɛɛ lajɛlen fana jɛ ka baara de don an balimaw jɛmukan bɛ sunsoro yan waati an t'an tɛgɛ ma kosɛbɛ a k'an bɛn diɲɛ waati